agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka sigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maygaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la ka soja mako la ka mako berebere ka koto mako tala mako te mindo ka nyeira mako la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jelen la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda Flebaw ni alamebaw ka bela jele fo ka wale mando bisu na anga babu obna sigi minga franjala fanga gouvernement kura ka bina tana nyi mini ma flabe ambulo no ye malamini jaraye kata se Mohamed Mamanta Tourema ulubna na ke anga kena kan shuina ka se ka baroke anu uluye falai terite fangala de ay terite fangala ay fanga ka nafa be fami abetai mi ma mogonye wati mi anobi je ma me ko fanga keleba na lumaya falai demokrasi ego jien kono demokrasi fanga la ma be fanga soro ka soro fanga tila walma idenente fanga la di ka gelere kabini fe nana on fe ya fotogo sugu be yira ala uko je mu fanga uko beje fanga uko benga fanga fala ni bela fanga e fanga de aminyo musalaha nati bolo kanali yere sege ita soro abe mu molo nulma do mamin jigiya koro falai ita soro de moribo be bindomi mauye afoko moribo ka to ko surasi munun fleni kube sega ko nyene bo moribo kuma ko nimbana de falai ale tume min kalama ale no fe mo chama nto nyero moribo minena mugumachi manga make foi make wa mautlara ka bobba magoyan tuguni ka tegara fo moribo bimba ku anwa me saulu fana no fe Musa Traoré ale kun semero kun kan awati maw kun galano ko lu fana sengoro ma dondo falai fanga be fami fanga be ta ede ado ni moribo kun ka ba ka to de la su kun ti bo fo ife malle tu me perdi Musa Traoré samugan ani sabake fanga la falai ado kera nyere nyena nga nsoma ye min fanye
caman ta tilara ka kɛ ni kun y'a dɔn Musa fanga fana na han. O Musa Traoré démocratie u nan'o bi k'u kɔ samayɔrɔ kɛ u yɛrɛ dɛmɛbaaw ye, u yɛrɛ tilara ka n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna yan kow kɛra cogo min dibidibiw la ni fɛnw na maa minnu y'u bila ko ninnu na f'a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko démocratie yɛrɛ tɛ démocratie ye fala ye. Ala ni jama min bɔra o la, su min bɔra o la, wulikajɔ min kɛra o la, jama fanba hamina kama Musa maaw kun tɛ se k'u kama fanga nɔfɛ. Minnu ye binni kɛ, jamaba tun bɛ minnu bolo n'u tun bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ, n'u ye fanga sɔrɔ, n'u tun bɛ fanga la, wa hali u ka maaw tun bɛ kalata labɛn yɔrɔw la fala ye yanni transition ka ban olu ye fanga ta. O ye Didenkulu ye. Alpha Omar Konare ale ye san 30 kɛ. Safurula ale ye san 10 kɛ. San 10 in kɔnɔna na fala ye tɔn belebeleba foyi t'an ka jamana kɔnɔ min ma kɛ fila ye. Ale y'i ka fanga sigi, maaw kana se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn hakilina sɔrɔ, nka a yɛrɛ ka tɔn b'a bolo, o faralen don ɲɔgɔn kan, nka fala ye o tɔn in fana cira dɛ. Mamadu Lamini ninnu y'u fosi ka bɔ a kɔnɔ sabula fanga taara kan min kan a ma tila o kan kan, olu taara miiriya, olu miiri janyana, olu taara miiriya sigi. Fala ye Alpha bɛ fanga ta don min Amadou Toumani Touré ale de tun ye transition maa ɲɛmaa ye. N b'o de f'i ɲɛna n ko maa tɛ fanga ta ni fanga t'i bolo walima n'i sɛbɛnnen tɛ fanga la. Bɛnkan min kɛra olu cɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ o fanga ta don o nana waleya san 10 kɔfɛ Alpha y'a ka parti ci k'a tete lana k'o kɛ président ye. Fala ye démocratie ko i ka tɔn kɔnɔna na ne ti se bi maa labɛn tɔn yɛrɛ kɛ kun ye aw ka kɛ ɲɔgɔn ma jigiya, aw ka kɛ ɲɔgɔn ma fɛnw ye, nka Alpha ma sɔn k'o kɛ dɛ. Alpha yɛrɛ ye Adama filenkolon ci k'a dakolon ci k'a bolofaraw caya. Adama bɛnna maa min kan ko k'o kɛ cɛbɔ ye Alpha ma sɔn o la sabula bɛnkan min tun b'a ni ATT cɛ o timɛli o baara kun kan ka kɛ, fanga kan ka segin ale ma. Min ye ATT Ala ka hinɛ a la ale nana sigi fanga la, a fana y'a se kɛ, tiɲɛ na a ye baara caman kɛ, nka a ma min labɛn jɔnni bɛ bila nɔ na. An tor'o lingilanga la Aya nana ɲɔni k'a bɔ k'a bin ka fanga ta. Olu fana y'u ka tile ni waati kɛ koyi fala ye. U se ye min ye a waati u y'o kɛ, tolérance zéro bɛɛ lajɛlen yera a la yan. Aya fanga ko caman kɛra a kɔnɔ dɛ, premier ministre taara démissionner fo Kati, o bɛɛ kɛra yan. O Aya kelen minɛlen ko an ma ko Ala b'a dɔn k'u ye min kɛ IBK ye k'a bɛ se ka sigi cogo min. Fala ye ni fanga t'i bolo i tɛ fanga sɔrɔ, walima fanga bɛ minnu bolo n'olu t'i i kɔkɔrɔ i tɛ se k'a sɔrɔ. An b'o lingilanga de la IBK nana sigi, o fana ta o labanna cogo min bɛɛ y'o ye, Asimi ninnu nana fanga ta. Sisan mun de wulilen don ka jɔ an ka jamana kɔnɔ k'an ka taa kalata la. Transition surasiyanfan maaw fala ye fɛn caman fɔr'u ye. An ka jamana in na ne ma la ni ko kura bɛ kɛ o. An bɛ segin kɔrɔlenw kan dɔrɔn. Tile fila in na ani bi yɛrɛ depuis dugu jɛra an ye mun mɛn ko politique mɔgɔ maa 11 min kun minɛna k'u bilara. Fɛn o fɛn bɛ na ni lafiya ye jamana kɔnɔ a ka ɲi. Nka n'i ye kow taacogo jate minɛ an b'a f'u ye k'u hakili t'u yɛrɛ la. Amadou Toumani Touré bɛna waati min fanga la fala ye mun de kuma fɔ a ye. I ɲɔgɔnna tɛ yen i bɛ se fɛn bɛɛ la. Nka politique mɔgɔw ye mun fɛɛrɛ sigi sen kan. U y'a ATT komi fanga de ka d'ale, ale ye président ye. U y'a assemblée minɛ. Nomination u y'o minɛ. Maire u y'o minɛ. Fanga fankelen bɛ ale bolo, fankelen bɛ politique mɔgɔw bolo. Hali ATT yɛrɛ kun dɔnnen don ni mun ye. A caman ma se ka kɛ sabula maaw kun sigilen don ATT ye. Dungo juguya ni yurugu yurugu kɛlɛli. Surasi don a tɛna na reculer. Nka fala ye fanga ta kan tɛ o ye dɛ. Politique mɔgɔw bɛ fɛn o fɛn na a bila i kun na u n'u ka fɛɛrɛ, u n'u ka taabolo, u n'u ka wulikajɔ, u n'u ka timinanja, u t'i kɛlɛ, u t'i nɛni, u bɛ yɛlɛ i fɛ nka u b'i dili tigɛ fo k'a ban tayi i yɛrɛ tɛ bɔ a kalama.
ningi ma an bɛ taa ni ka segi de la kuraw ti kɛ o Falaye bɛɛ wulilen tɛ sisan ko kalata wa ayiwa se wɛrɛ t'anw ye koyi anw da ye kuma de ye ka hakilila jigi kɛ k'a yira maaw la k'a fɔ fɛn mun ka ɲi jamana in ma anw y'a ye koyi transition daminɛ baara tun bɛ ka kɛ cogo min an y'a ye transition bɛ cogo min bi an ɲɛ b'a la an bɛ ka taa sira min fɛ sisan an k'an kɔlɔsi parti bɛɛ tun bɛ ATT nɔfɛ fo an ko consensus nka u ye consensus kɛ ATT kɔ kan fɛɛrɛ mun b'a bolo mara kɛcogo ɲuman na fɛɛrɛ min b'a bolo gouvernement sigicogo ɲuman na fɛɛrɛ min b'a bolo wasabulon baara la u ko ayi dɛ i n'anw b'a tila de Falaye n'aw y'a tila a bɛ jɔyɔrɔ di tila a bɛ baaradiw tila a bɛ nafolo tila a bɛ ɲinɛ jamanadenw kɔ nka ATT ka sutura kɛra mun ye ale sera ka baarabaw kɛ sabula mɔgɔ dɔw tun b'ale bolo olu ye maa mafalenbaw ye jamana kɔnɔ olu fana kun ka cɛsiri ni mun ye a ka fɔ ko ATT tilela fɛn dɔ sera ka kɛ an ka maa minnu filɛ fanga la nin u ye baara mun boloda Falaye ATT ani ATT ta nin san laban ninnu na a ko u ta kolo ka girin parce que u ko k'an ka k'an yɛrɛ ye n'i bɛ k'i yɛrɛ ye i b'i labɛn de bi politiki ko min daminɛtɔ filɛ nin ye ne m'a fɔ n ko koɲuman tɛ dɛ nka u k'a sɛgɛsɛgɛ bi ne ye min ye n ye dulokibatigi minnu ye ninnu maa kelen de tun bɛ ATT nɔfɛ yan ninnu maa kelen de tun bɛ IBK ka majorité la wa ni maa kelen ninnu de bɛ politiki la kabini diɲɛ bisimila ye a ma falen dɛ premier ministre y'u wele bi Falaye jaw bɛ yen mɔgɔw ka t'u lajɛ Mali tun ye sira ɲuman ta dɛ wallahi nga fanga ɲini ni foyi tɛ kelen ye Falaye ne bɛ n ka fandankumani fɔ i k'i sigi k'a lajɛ don nataw la a ka fɔ dɔrɔn k'Assimi ye candidat ye a ka fɔ dɔrɔn k'Assimi ye candidat ye i bɛ fili maa caman ma dɛ wa i bɛ tigɛ maa caman na o waati de fana ye Assimi ninnu fana ka ɲɛmajɔ waati ye ka kɔlɔsili kɛ fɛn min ye maa tɔw sɔrɔ u ye jijali min kɛ fo ka se nin yɔrɔ in na bi ni u ma se ka tentegelema diɲɛ ma se k'u yigiyigi cogo min kuma tɛ Mali kɔnɔna na tan Falaye ka ɲɔgɔn minɛ ten politiki mɔgɔ m'a fɔ ɲuman t'a la sa nka ha a ɲumankɛtɔ o man ca dɛ n tɛna na a mɔgɔ tɔgɔw fɔ san dɔ la an tun bɛ Assemblée nationale la IBK ale de élira ka kɛ Assemblée président ye Espoir 2002 parti politique wane minnu bɛ Assemblée kɔnɔ u taara ɲɔgɔn ye IBK taalen no sɛbɛnni kɔrɔ sabula ale kɛra Assemblée président ye ale b'o gintan na ale taara sɛbɛnni kɔnɔ parti politique belebele minnu b'an ka jamana kɔnɔ u taara ɲɔgɔn ye k'an ka taa nin bureau yira a la n'a sɔnna o don n'a ma sɔn a bɛ nin de bɛ kɛ Espoir 2002 ni jɔyɔrɔ mun ka kan o y'olu di Falaye Allah ATT fanga tiɲɛni daminɛ n'a ye de sege fɛn dɔw de b'anw fɛ yan fo mɔgɔw yɛrɛ de k'a fɔ anw bɛ min nɔfɛ o ye nin de ye an ka taa o sira fɛ nka anw bɛ min fɔ an da la Falaye ani an bɛ min waleya a cɛ ka jan ɲɔgɔn na dɛ san laban in tɛ nin ye i bɛ fili maa caman ma sisan wallahi an kɔni bɛ min dɔn politiki maaw bɛ se min na u bɛ se baara min na o ye fanga ɲini ye dɛ wa o de fana sɛbɛnnen don constitution kɔnɔ o bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ olu ka sira foyi t'a la dɛ hali n'u b'an feere tuguni i n'a fɔ cɛ dɔ bɔra an ka ɲɔgɔnna u b'an feere ten wa u bɛ taa n'a ye a sira fɛ dɛ aw minnu ye nin sɛgɛnba in bɛɛ kɛ aw minnu ye nin degunba in bɛɛ kɛ aw minnu ye maliyɛnw ye a ye wuli k'aw jɔ aw k'aw cɛsiri aw k'a dɔn k'a fɔ ko sisan de aw ka baara ɲɛ n'a tiɲɛ waati de setɔ filɛ nin ye sisan a ye wuli k'aw jɔ aw k'aw cɛsiri faso ye bɛɛ de ta ye sira o sira man ɲi a kana aw da d'a kan dɛ parce que n'i ye politiki mɔgɔ ye k'a fɔ alihamudulilayi rabbil alamina yɔrɔ min o kɔrɔ ko jamanaden ka jate tɛ yen ale kunkanko tɛ yen ale ka ko foyi tɛ ɲɛnabɔ ye Falaye minnu bɛ ka delili kɛ o minnu ye delili kɛ o
minnu ko k'u ye silamɛw ye o u ye nin ye a bɛɛ ye politiki u bɛɛ bɛ tɔnw na u y'a fɔ mɔgɔ ye o u bɛ tɔnw na n'u tɛ tɔn na o kanubaw bɛ yen u bɛ maa dɔw kanu olu bɛ politiki la wa fɛn min ka jugu o ye politiki maaw mana ko sɔrɔ u ka commerçants b'u bolo u ka opérateurs b'u bolo u ka fournisseurs b'u bolo u ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'u bolo maa minnu fana filala nin ye fala ye u k'a di maaw ma maa minnu tilennen don n'u bɛ se ka laadiriya kɛ bi n bɛ fanga la n bɛ se ka fɛn caman kɛ nka sini bɛ yen dɛ n'i tɛ yen don min papiyew bɛ bɔ dɛ n'i tɛ yen don min o jate i hakili t'o don na dɛ n bɛ yen bi n bɛ se fanga bɛ n na don dɔ la i yɛrɛ fangatanw ye maaw bolo dɛ minisiriw filɛ nin ye kaso la bi général baw filɛ kaso la bi colonel baw bɛ kaso la bi jɔyɔrɔbatigi minnu bɛ n'u kun wulila k'u jɔ fala ye dugukolo bɛ ŋuna u bolo yan olu bɛ kaso la bi i miiri i k'a kɛ ka ɲɛ bɛɛ bɛ taa k'i tɔgɔ de to n'o tɛ an kɔnɔ kulu la dɛ nka an ma fɛn kalaman dun nka an bɛ maliyɛnw dɔn cogo min u tɛn'u sigi a ka kɛ fɔlɔ ta ɲɔgɔn ye n y'o de f'i ɲɛna n ko teri tɛ fanga la jɛɲɔgɔn tɛ fanga la fanga ti maa ka fɛn ye n'i nana n'ala y'a d'i ma i b'a minɛ ka ɲɛ fala an ka cɛkɔrɔba ko ma fanga tɛ mara muso tɛ mara nafolo tɛ di mara la kalifa la fanga tɛ kalifa muso tɛ kalifa nafolo tɛ kalifa i y'o faamu wa ayiwa an dun filɛ nin tɔnɔmada kɛnɛ de kan dɛ minnu bɛ fanga la aw yɛrɛ b'a dɔn aw bɔra yɔrɔ min ka na se nin yɔrɔ in na bi aw ye cɛsiri min kɛ a ye wulikajɔ min kɛ a ye ɲɔgɔn minɛ cogo minnu kɛ a y'aw jija dɛ sisan politigimɔgɔw donna aw ni ɲɔgɔn cɛ ka ban dɔw taara olu bɔcogo dɔn a bɛɛ y'a fɛn kelen de ye Samba Mausani ni Amadi ye a bɛɛ y'a kelen de ye anw bɛ se ka mun fɔ politiki kɛbaa ɲumanw bɛ yen fala ye a hɔrɔnw bɛ yen a laadiriw bɛ yen faso kanunaw bɛ yen minnu bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ o bɛ yen minnu ye misali yira k'u to jɔyɔrɔ la olu bɛ yen minnu bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ olu bɛ yen nka olu ka kuma lamɛn man di dɛ olu bɛ taa lamɛn kuma o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra Zumana Sako ko ma 92 transition waati la ko don dɔw la i b'i yɛrɛ ɲininka ninnu yɛrɛ bɛ mun de fɛ c'est-à-dire u bɛ fɛn dɔ politigimɔgɔw bɛ fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka u bɛ mun yɛrɛ de kɔ sisan sa parce que ale ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ale tun tɛ politiki la a waati o y'a sɔrɔ a tɛ politiki la a tɛ maa ka tɔn na nka n'ale fana tun tɛ o waati fala ye transition premier ministre tun ma nɔgɔ wagati dɛ parce que i b'a dɔn n'i ye zu ɲɔgɔnna ye i bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la k'i ka tiɲɛ fɔ k'i ka baara kɛ i tɛ yigi ɲɔgɔn sabula o tɛna fiɲɛ sɔrɔ i la n'u bɛ fiɲɛ sɔrɔ maa o maa la e bɛ sɛgɛn dɛ kuma tɛ ne bɛ to ka t'i danda o kɛrɛfɛ wa n nana n yɛrɛ kalifa o la an ɲɛ ma n bɛ fɛ ka n ka baara in kɛ ayi o tɛ fanga tɛ sɔn o ma o n'u y'o fɔ ko cɛ a tɛ nin kunkolo tigɛ ka bɔ yen fanga t'o fɛ dɛ fanga ye b'a yira de k'a fɔ nin de bɛ bɛn nin tɛ bɛn nin ye tiɲɛ ye nin bɛ se ka tɛmɛ nin tɛ se ka tɛmɛ n tɛ n'i taara i yɛrɛ to bɛɛ bolo i bɛ sɛgɛn dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma nin kɔni ye politiki daga wulilen ye dɔgɔkun in kɔnɔ fala ye anw b'a fɛ ka kibaruya damadɔnin di parce que an ka mɔgɔw welelenw hakilila k'a fɔ o sera yan dɔgɔkun in kɔnɔ an ka wolomasiri taba an b'u fo u ye mɔnɛba bɔ an na min ye tɛnsa waatɛnikaw fɛ yen banbanci wale kɛbaaw kɔni u y'olu maa 10 ɲɔgɔnna fa ɲɛmaabaw fo bi bingalikɛla jugu ninnu ni maafala jugu ninnu ni maatɔrɔla jugu ninnu u yɛrɛ jɔn ka ala fɔ drone akenzi Sadio n'a ka maaw u bɛ wulikajɔ la an b'u fo wolomasiri tabaw u sera k'u tɛgɛ da maa 6 fana kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ maa minnu tun ye dangari an na aéroport la septembre kalo tile 17 ale ni gendarmerie la falajɛ yan fala ye o baara fana hukumu kɔnɔna na halisa kalata labɛnw bɛ sen na premier ministre a taara EJ maaw fɛ yen k'olu hakili lasigi maa minnu bɛ yen fana n'olu ka kalata labɛn kɛ EJ bolofaraw olu bɛ kalan na bi Mali fan 14 bɛɛ Bamakɔ ta daminɛra bi o bɛ ka kɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen EJ Jabala min bɛ yen n'o ye Bamakɔ EJ ye
kalan in bɛ tali kɛ sa kalata kɛcogo kalata ɲɛnabɔ cogo lisiw kɛcogo ɛzi yɛrɛ kan ka baara kɛ cogo di maa minnu filɛ n'olu bɛ ka kalan bɛ ka k'olu kunna nin ye o kelen de bɛ ka kɛ ɛzi bolofara bɛɛ la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ bi la sa fo min ye décembre kalo in tile 18 a bɛ to senna Bamakɔ ta ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye gouverneur ye n'o ye Abdoulaye Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan ɛzi ɲɛmaa danga n'o ye Ousmane Traoré ye ka taa fara ɛzi maa mafalen 2 kan Dr Brema Fɔnba ale tun bɛ yen ka taa fara min ye Nana Sanu kan olu kan ka kalan kɛ min ye Sinayogo ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye yaasa ka se ka maaw kalan maa minnu bɛ ɛzi ale tɔgɔla Bamakɔ kɔnɔna na fala o ɲɔgɔnna fana bɛ ka kɛ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na o kɔrɔ ko kalata labɛnw ko o de bɛ sen na premier ministre a ma d'aw ma Bamakɔ dugutigiw a taara olu fɛ église lakaw a taara olu fana fɛ nin waati in na sa ma fɔ fana ko min ye nin dɔgɔkun kelen kɔnɔna fala ye min ye jamanakuntigi ye ale ka sɔrɔ ko ta na sira fɛ sa min y'a ka musaka ye min bilalen no ka maaw dɛmɛ u ye denmisɛnnin dɔw ɲɛji cɛ école la min ye lampadaires tɛmɛnen kɔfɛ Gawokaw ni Tɔnbɔkutukaw ni Direkaw ni Yafungekaw olu bɛ ji la han dugu 46 ji a ye tiɲɛni kɛ yen de ministre de la sécurité ale yɛrɛ ye communiqué kɛ ko maaw bɛ se k'u hakili t'u yɛrɛ la cogo min fala ye jaa ko sanji ma ban koyi ko sanji ma ban ko mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la hali bi ko san bɛ se ka na dɛ ministre ko ten donc o ɲuman ye min ye maa minnu bɛ dangandaw la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'u hakili to u yɛrɛ la u kana na ɲinɛ u yɛrɛ kɔ nin waati in na fana min ye yɔrɔ caman ye dugu caman kɔnɔna fana na degun bɛ maaw kan dɔngɔnɔdugu la Bayikaw fɛ yen dugu minnu bɛ yen n'o ye Ɲamiya ye Kisa Mita Salo Kufu ka taa se o dugu ninnu bɛɛ lajɛlen ma sa bi ni jugawale ni Bamacawale kɛbaw kɔni bɛ Gawo fana bolofara caman na u bɛ yen bi ka taa se Yorosokaw ka fanfɛlaw ma maaw kɔni sigalen don maa la kosɛbɛ fala ye énergie ale lajɛ o kɛra koyi énergie premier ministre tun ye layidu ta a taara ye sɔgɔmada in na baaraw kun cɛlen ka bɔ énergie kɔnɔna na pewu kɛlen ka sɛbɛn d'a ma baara tɔ taara kɛ primature la fala ye ja an ka ministre caman yɛrɛ tun tɛ énergie yɛrɛ kɔnɔ ko kalama yɛrɛ kɛnɛ in ka ye a ma nɔgɔya dɛ babu heure 5 u y'o de k'a la ministre dɔw ye kuma dɔw fɔ énergie mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko k'aw t'anw ka yɔrɔ kalama yɛrɛ u ye fɛn dɔw fɔ ko minɛnw bɛna ko o minɛnw kan ka na fara minɛn minnu kan yan o yɛrɛ ma sigi sen kan fɔlɔ ko monsieur le ministre t'i renseigné hali bi o kɔfɛ u tilara ka don tajiko la ka don panneau la ka don centrale minnu b'an bolo olu ko la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an ka mɔgɔ caman kun bɛ yen u kun tɛ ko caman kalama ko bɛ kun cɛ waati min u ye bɛnkan belebele minnu sɔrɔ o ye sa énergie mɔgɔw u bɛ taji san maa minnu fɛ n'o ye fournisseur ye ko n'olu ka taa kuma parce que énergie ko ale bɛ fɛ barrage minnu b'an bolo an k'olu wuli k'u jɔ an bɛ courant minnu sɔrɔ n'an ka barrage olu ka wuli k'u jɔ baara min bɛ se ka kɛ ka tilema kunbɛn olu ka sigi sen kan taji sanba in énergie mɔgɔ yɛrɛ ko ni a bɛ taa yɛrɛ ko ministre de finance yɛrɛ a ka taa taji san ka d'olu ma ko komi olu tɔgɔ bɛ tiɲɛ tajiko in de la ale yɛrɛ ka taa taji san a ka n'a d'olu ma olu b'u ta k'a kɛlɛ la machine kɔnɔna na ye parce que tajiko kuma de bɛ ka caya nka kuma bɛ wuli kuma min bɛnkara kan k'a fɔ ko u ka taa u ni fournisseur ka kuma u ka sɔngɔw lajɛ filanan ye mun ye fala i b'a dɔn ko bi Mali kelen pe de ye jamana ye min bɛ courant feere fantan ma cogo a b'a feere faama ma o cogo kelen na wa sɔngɔ min binnen don ko pour que fantanw ka se ka courant fɛ i ka société baw bɛɛ b'a san o sɔngɔ kelen de la sisan a fɔra k'u ka taa mun baara kɛ o la u ka taa sɔngɔ ladegew kɛ minnu ye société baw ni minnu bɛ wariba sɔrɔ courant baarali la olu ka sɔngɔ ni fantanw ka sɔngɔ kana kɛ kelen ye u k'o labɛn ka na n'o ye sabanan ye mun ye ni bɛnkɛr'o kan énergie yɛrɛ ka kimɛli kɛ k'a lajɛ courant 100 sira la an bɛ se ka 80 sɔrɔ cogo di yanni sunkalo nata cɛ nin saba k'u kana n'o ye gouvernement fana bɛna na fɛɛrɛ min sigi sen kan u b'o dorogo ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o de ma feuille de route an ka wuli k'an jɔ ka nin kɛ gouvernement ye min ɲini énergie fɛ ale bɛ fɛ courant 100 sira la mɔgɔ k'a sɔrɔ 80 100 kan o de ɲininen don yanni funteni cɛ i b'a dɔn ko nin fɛn fɛn fɔlen filɛ nin ye tan F16 de bɛ tila ka taa ni nin ye président fɛ yen
ale ka teli de tanganani ne do a ka teli dɛ n'i ma farati n'a binna karo kan i t'a ye tuguni Falaye min diyara ne ye kosɛbɛ o ye premier ministre mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ énergie kɔnɔ n'u bɛ énergie baara kɛ a y'olu wele consommateur a y'olu wele baarakɛ jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ a y'olu wele kɛnyɛrɛye ni faso taw a y'olu wele i b'a dɔn ko bɛɛ bɛnna min kan ko hali ni dɔ bɛ fara courant sɔngɔ kan k'o ka kɛ k'o ka fisa an kana courant sɔrɔ yɛrɛ fiyewu mɔgɔw y'o hakilina fana fɔ yen u bɛ sɔn dɔ ka fara a kan mais o ka fisa an kana courant yɛrɛ sɔrɔ fiyewu ye kɔrɔsɔrɔbaliya u ko k'u tɛ se ka société batigiw ko k'u tɛ se ka o de faamu a ka fɔ nin y'a sɔngɔ ye olu yɛrɛ bɛ ka min don carburant na bi u b'a dɔn u bɛ ka mun don groupe électrogène u b'a dɔn olu bɛ ka min bɛ ka da olu kan u b'a dɔn donc olu bɛ min fɛ Falaye e yɛrɛ bɛ yan o courant ni batterie groupe jumɛn da ka d'an na voilà donc baarakɛla ba société batigi minnu ka ɲɛmɔgɔw fana tun bɛ kɛnɛ kan olu y'o de fɔ bon o de la a fɔra sa faamaw ni fantanw ka sɔngɔ tɛna na kɛ kelen ye pour que mɔgɔw kana a fɔ ko sɔngɔyɛlɛ bɛna na kɛ dɛ nka sɔngɔyɛlɛ baara fana bɛ ka taa jateminɛ fɔlɔ o bɛna na yira premier ministre la président de bɛ tila ka nin bɛɛ lajɛlen jalatigɛ fana min ka ɲi jamana ma ka se k'o sigi sen kan nka Falaye ne kɔni kun tɛ yen dɛ contrat min kɛra ne ye ne ye min faamuya wari u ka wari ɲini fɛn kelen fana donna kuma kɔnɔ a fɔra ko an bɛ se ka taa courant ta La Guinée an bɛ se ka taa ta Ghana an ni Côte d'Ivoire bɛ se ka segin ɲɔgɔn ma nka an ka ɲɛmaaw ko yɔrɔ tɔw ka lajɛ u ka Côte d'Ivoire bɔ a la ɲɛmɔgɔw ko tɛ kuma kɔnɔ yɔrɔ tɔw u sɔnn'olu ma nka Côte d'Ivoire u k'o bɔ a la fɔlɔ parce que ko dɔw tɛmɛna an ni Côte d'Ivoire cɛ a fɔ don min na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛna a lakali anw tɛ se k'o fɔ fɔlɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛna a don nataw la olu yɛrɛ na o kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que ko caman de kɛra Côte d'Ivoire ko in na a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'an ka mɔgɔw banna mais ko dɔw bɛ yen fana mɔgɔw caman t'olu fana kalama quoi o fana tɛmɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ mais bi courant bɛ se ka sɔrɔ Ghana a bɛ se ka sɔrɔ fɛn na an yɛrɛ fana ɲɛ min f'i ɲɛna ni wari b'an kun hali sini an bɛ courant sɔrɔ wari de bɛ ɲini courant ye wari de ye Falaye wari de bɛ bɔ k'a ɲini wari de bɛ bɔ k'a dilan wari de fana bɛ don a la parti politigiw olu fana ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye bi o kɛra Katikaw ka centre de collectivité ale tuma ye so kɔnɔna na premier ministre kɔni ale ye parti politigiw bɛɛ lajɛlen fo u donna ka n'a jaabi a ko sa k'u ka kuma bɛ tali kɛ min na o ye kalata sɛbɛnko ye partiw fana ko kalata sɛbɛnko ko a baara ka d'olu ye koyi ko nka ko k'a bɛ transition fana nana wari tɛ ka d'olu ma olu bɛ wuli ka Falaye premier ministre k'u ma ko ni Ala sɔnna a ma ko kalata baaraw lisiko baara kan ka kɛ cogo min na u ye projection kɛ ka fɛnw yir'u la maa 8,472,472 8,439 o de tɔgɔ bɛ lisi kan maliyɛn minnu bɛ kɔta olu ye maa 50,000 maa 573 248 ye o ye minnu bɛ kɔ kan n'olu kan ka kalata kɛ kalata yɛrɛ ko gɛlɛmayɔrɔba ye min ye jamanakuntigi ta yɛrɛ ka fisa o députéw marabolo kuraw waa kɔrɔlen o kuma kan ka ɲɛnabɔ loi organique fɛ fichier ko u da donna o fana na ale ni mara kamabɔli min yɛrɛ kɛlen no bi parce que b'a dɔn sa ko Bamakɔ ye arrondissement de bi yan arrondissement 7 de bɛ Bamakɔ yan an bɛ taa an commune 6 kɔrɔ la wa an bɛ kala ta cogo di député dɔ bɛ fara a hakɛ kan wa an b'a kɛ ni kɔrɔlen de ye olu kuma ninnu bɛɛ lajɛlen olu bɛna jalatigɛ loi organique fɛ loi organique min ni CNT mɔgɔ wɛrɛ kan ka weleli kɛ ka se ka u lamɛn administration territoriale kɔni y'a yira sa k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don premier ministre ko min ye parti politique ye a ɲɛmaaw ye k'a b'a ɲini u fɛ u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ baaraba minnu kan ka kɛ ni kalata ko ye o ka sigi sen kelen kan a ko a b'a f'u ye foyi tɛna kɛ min tɛna sara u la nka a bɛ kɛ jamanadenw olu ka kuntilenna ani olu ka laɲini hukumu kɔnɔna de la k'u kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ
kuntilena bɛ jamanadenw na taabolo bɛ u la olu n'u tɛna jɛ ka ko kɛ jamanadenw na wuli ka mankan ci min na ko ni parti politique y'a kɛ a tɛ kɛ ten dɛ premier ministre kɔni y'o fɔ u ɲɛna a y'a ɲini u fɛ fana fɛn o fɛn bɛ yen n'u bɛ fɛ k'a latigɛ donyɔrɔw b'u la bɔyɔrɔw b'u la nka foyi tɛna kɛ n'u tɛna jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna n'o sara ɲɔgɔn na fo ka taa bɛn fɛn kelen kan a ko min lajɛ min kɛlen filɛ nin ye a b'a commencer k'a ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye jamanakuntigi ye sabula nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye fala ye an bɛ dan yan min ye parti politique ɲɛmaa maa 20 ani maa 11 minnu bilara bi u taara Usumani Sufi fɛ yen n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an b'o ja yira mɔgɔw la a kɛkun kɔni sa basigi ni lafiya ka don an ka jamana kɔnɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ se k'a yɛrɛ ta cogo min na sa ka se ka baara kɛ min ye furugufurugu bɛ parti politique ni fɛnw cɛ yɔrɔsokaw fɛ yen baara dɔw bɛ sen na sɔngɔ dɔw yɛlɛla an na an da dɔw la sini sɔgɔma k'olu lakali mɔgɔw ye min ye denmisɛnninw ka baara ko fana ye o ko dɔw bɛ sen na yɔrɔ caman na kucalakaw fɛ yen fana sɛnɛko ta nasira fɛ baara dɔw bɛ ka kɛ yen ɲafunge ji bɛ ka tiɲɛni kɛ nakɔw kɔnɔna na an na tila k'an da don olu bɛɛ lajɛlen na sini min ye Ablaye Diop ye ministre ale ni Union Européenne mɔgɔw fana ye ɲɔgɔn ye direkaw fana fɛ yen nin waati na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye boloci min bɛ sen na k'o kɔni bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ ka taa se Bafulabekaw fɛ yen fana ma baara belebele dɔw bɛ sen na ye Fili Jalo ale tun ye dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la n'Ala sɔnna a ma sini an n'an da don ninnu bɛɛ lajɛlen na sabula waati ale koronnen don bi kosɛbɛ maa 2 de b'an bolo baabu la an bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka an ka maa welelenw k'olu ladon. Ambade Teduma Kanubao, Ample Domine ko bibina, Bela Jile Sigle Kudo ka temi na niko anga jamana kono, Ashurula ni watina, no e Tever Rasul, atoko kadi chugomina, ate fanan kadi katemoga, Tever Rasul, katashin furo kono, fika barada kono, anaja benywana, Tever Rasul, nkeo ke katewuli, fonga benefunji kala, obana, ta butiki la doro, ikafoko Tever Rasul, benefunji lama, walima, Tever Rasul, nyamakulama, walima, a Jasmine, no mandie, ase simplu o fana be yino Tever Rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko Tever Rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sanvala la ko Rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla Jasmine na ana simplu Tever Rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu weraula ibe Tever Rasul soroe ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo Tever Rasul la nini beba la ai nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa Tever Rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na
Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana konomiketu no bi fe ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonuna ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogmani o e sifa wari wa mugandi emadon ukadi aw kana konomike wala saka wa mugan chaman soro aye jeke kachaya au bisika tiketa futike mwa aka no jazz 460 jazz 2 jazz au de kori au ka telefonuna Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji beke décembre kalu de mwa ani nani Noël yere d'accord lanina wa spécial fin d'année au beke décembre kalu le bisaba ani kili aye je chaman ke au ka nafulu chaman soro kasika au ka fête de fin d'année ou diabo hakina jigna au bidili ka tiraji minun ke kile kono Star FM sorobundala ulbe to sena ni o kodiye jazz 460 jazz 1 jazz ou son hydrome bioroi Star FM sorobunda ina litera tari labbaik Allahumma labbaik. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana n'an tara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Innal hamda. an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi su in na min ye baabu ye an bɛna n'o sigi gouvernement kura kan Mala Jara ale kɔni sera kɛnɛ kɔnɔ ka ban an b'a dɔn fana k'a fɔ min ye an balimakɛ n'o ye Mohamed Mamanta ye a na kɛ sira la ka na sabula waati min na an bɛ ka baabu daminɛ a tun bɛ Kati yan fan fɛ yanni Kati fana n'Ala sɔnna a ma a nana an sɔrɔ baabu la Mala i ni su e nana ka na an ka wele jaabi a diyara an ye an b'i fo k'a fɔ k'i bisimila kuma fɔlɔ min bɛ yen n'an bɛ ɲininka o la o ye Sogɛli tagali ka na se sisan ma ni gouvernement kura sigili i bɛ ka mun lakɔlɔsi a kow taabolo la. Ayiwa Kasim k'i ka auditeur bɛɛ lajɛlen fo donc k'a fɔ ko Sogɛli taara minisiri kura min nana a nɔ la k'a fɔ ko yɛlɛmaba kɛra bon mɔgɔw ka appréciation ti kelen a la mais anw kɔni ka faamuya la parce que n'an ko k'an bɛ kuma jamana ko kan maanifin bɛ hakilina fɔ min bɛ kɛ dilanni sira ye i bɛ ɲinɛ tiɲɛni yɔrɔ i bɛ ban k'o dɔw fɔ a fɔcogo la donc u nana fɔlɔ an ye critique fɔlɔ an ye remarque fɔlɔ min kɛ o ye gouvernement cayara parce que an bɛ transition kɔnɔ kuma bɛɛ kana gouvernement mɔgɔ 20 ni kɔ sinon kana se fɔ mɔgɔ 30 ma Mali bɛ situation min kɔnɔ mɔgɔ 15 bɛ se ka a ɲɛnabɔ en tant que gouvernement ministère baden bɛ yen n'i yɛrɛ donn'o kɔnɔ
u yɛrɛ kɛcogo b'a yira la k'a fɔ k'u tɛ baara la ani mɔgɔ tɛ baara la n'i y'a wele ka na ko minisiri don a bɛ baara dɔ d'a yɛrɛ ma a kɛra a bɛ jamana nafa ye sa a tɛ jamana nafa ye sa a kɔni bɛ ko dɔ kɛ ko min kɔni a fana ka ye a kana fɔ k'a bɛ ten donc ça sera budgétivore a caman bɛ kɛ yɛrɛ nafa t'a dɔw la jamana ti nafa foyi sɔrɔ u ka programme la. Bon e bɛ k'o fɔ mun na sisan. Ni ministère est-ce que nin fana jama man dɔgɔ ni Sogɛli fana ta ye parce que o tun ye 33 ye. Nin ye joli 28 Mali ɲɔgɔnna jamana kɔnɔ o baara bɛɛ bɛ yan département baden min minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. I n'a fɔ jumɛn ni jumɛn. bi an bɛ diɲɛ jamana minnu t'a lajɛ défense ni sécurité tɛ bɔ ɲɔgɔn na. olu ka surun ɲɔgɔn na olu bɛ di ɲɔgɔn ma. anw fɛ yan affaire religieuse bɛ yan nɔ ani des cultures bɛ yan mais culture nafa ye jumɛn ye o la olu bɛɛ bɛ se ka don département ba kelen kɔnɔ. anw fɛ yan réconciliation bɛ yan nɔ mais réconcilier qui et qui o nafa foyi tɛ an ka gouvernement kɔnɔ bi. donc ben n ko bɛn bɛ ka ɲini bɛn papier baara bɛ sen na la ni réconciliation ma kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn est-ce que o bɛ ɲɛ. bɛn ti papier bɛn kɛwale de ani jɔn de ka bɛn. anw ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni o tɛ se ka ɲɛ hadamadenya kɔnɔna la k'a fɔ ko ni papier tɛ. o tuma an yɛrɛ dama tɛ yan n'an yɛrɛ dama don problème t'o la o mais n'o y'a sɔrɔ an ni dunanw de don f'o fana ka ɲɛfɔ ni olu siranna en tant que militaire k'u jɔ o jɔyɔrɔ la comme il le faut n'u ko k'u b'a gérer de façon politique n'a fɔ politiciens y'a kɛ cogo min na an bɛ se k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma siga foyi t'a la. Alpha y'an accord de Tamaraceti kɔfɛ accord dɔw wɛrɛ ma signé yan o kɔfɛ accord wɛrɛ ma na tuguni yan donc an nana accord d'Alger min na a ye mun ɲɛ an ye. mais sen ta ye charte de o bɛn papier dɔ don pour que ka se ka mɔgɔ au moins fɛn dɔw bɛ yen ne bolo olu kan ka sigi sen kan ka perepere latigɛ. jamana n'a bɛ mara kulonkɛ de tigɛ jamana mara la i b'i conformer ou bien i bɛ taa fan min ka di ye n'i tɛ se o la fana i bɛ faga jamana bɛɛ filɛ nin minnu nana anw dɛmɛ bi ceceni kɛlɛ a don ni bi cɛ y'a mɛn mɔgɔ jɔn da ko mɔgɔw wulila k'u bɛ Rusi kɛlɛ. olu yɛrɛ farala Rusi kan. mun y'o fara a kan hinɛ tɛ yen jamana ko la hinɛ t'a la n'i tilennen don hinɛ t'a la. fɛn min ye tiɲɛ ye i bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ kaɲɛ hakɛ kelen na ni e de dɛsɛra k'o kɛ sisan ani fɛn bɔra a la o ye e yɛrɛ ka laɲini de donc papier ye jɔn ni jɔn ka bɛn. bon Mala n'i y'a jateminɛ fana gouvernement nana situation dɔ de sɔrɔ yen o situation in kɔnɔna na o y'a sɔrɔ an ni accord d'Alger bɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ min kun sigilen don yaasa u bɛ se ka lawaleya o minisiriso in a nana o nacogo de la nka ne bolo hali bi n'i ye an ka jamana marabolo ta tiɲɛ don mɔgɔ b'a fɔ ko an bɛnnen don dɛ nka n'i taara dugu ma kosɛbɛ i bɛ tiɲɛ caman e yɛrɛ bɛ taa yɔrɔw la i b'a kalama i bɛ tiɲɛ caman ye o fɔkabɛnw olu bɛ se ka kɛ cogo di k'an sinsinnen to papier dɔ kan k'a sɔrɔ an ma fɛn dɔ sɔrɔ an bolo ne bolo minisiriso in jɔyɔrɔba ye. La constitution suffit déjà largement. Les textes de la République suffisent largement. E bolo wa? Ne bolo tɛ jamana mara ni nin base fila de sariya de bɛ jamana kɔnɔ n'i y'o sago min kan ka k'i la o bɛ k'i la constitution ko tan jamana kɔnɔdenw ka kɛɲɛ hakɛ la mais ni e ye accord signé i ye papier signé i ni siya dɔ cɛ. est-ce que a bɛna ko ye maliyɛnw yɛrɛ de ka taa tɛgɛ. maliyɛnw ma nin ɲini. maliyɛnw ye mun ɲini. maliyɛnw ma nin dialogue ɲini avec les terroristes parce que fɛn o fɛn bɛ ka kɛ anw fɛ yan ni mɔgɔw ma sɔn k'u tilen k'a kuma ɲɛfɔ n'an siranna tiɲɛ ɲɛ an bɛ nkalon k'an ka bere ye bon nkalon mɛn o mɛn a bɛ tila k'an bɛɛ minɛ siya foyi tɛ Mali kɔnɔ k'i ka histoire yɛrɛ daminɛna Mali kɔnɔ k'a daminɛ kunun na ka na se bi ma k'i ye marifa ta Mali juguya la a ma deli ka kɛ donc bɛnko kuma jumɛn bɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maraka bɛ sɔn ka marifa ta ka maninka faga siya jumɛn bɛ anw fɛ yan nɔ ko yan yɛrɛ siya. mais bi Mala an ɲɛ bɛ min na est-ce que siya yɛrɛ ko yɛrɛ don wa siya ko tɛ o. non o y'a kɛ siya ko ye e maa ka ye ne maa ka ye ne balimaw bɛ yen nɔ minnu ye suraka ye n teriw bɛ yen minnu ye suraka ye hali bi yɛrɛ ni suraka baden barokɛ bi yanni n ka se yan olu tɛ a kɔnɔna la soit tu es malien soit tu n'es pas malien c'est tout. fila tɛ o ne tɛ se ka n ko ne ye bamanan ye o je suis malien. suraka furulen don anw fɛ yen kɔrɔbɔrɔ furulen don anw fɛ yen miyanka bɛ yen sinafɔ bɛ yen nɔ dɔgɔnɔ bɛ yen maraka bɛ yen fila bɛ yen ne yɛrɛ mɔmuso ye fila ye. Babsi Sakɔ ni ne tun ma maraka kɔrɔbɔrɔ fɔ bi ne tun bɛ si kɛnɛ ma. donc o bɛɛ bɛ ne fɛ yen ne bɛ se ka n ko ne bɛ jumɛn ta. a tɛ ku i la. donc nous sommes un peuple. i yɛrɛ ye kɔrɔbɔrɔ ye. nous sommes un peuple. nous avons un but et nous avons foi en ce peuple là et en ce but. mais Mala o faamuyalen tɛ o. n'o faamuyalen tɛ
minnu nana jamana mara la ni olu de banna k'a faamu an bɛ coron kɔnɔna la parce que toujours fɛn dɔ de sira dɔ de b'an bolo an ma cun ka na quoi anw nana sɔrɔ Modibo ninnu ye nin base bɛɛ élaboré k'a da anw ɲɛkɔrɔ sira de b'an ɲɛkɔrɔ anw de bannen don tagali ma ɲɛfɛ cogo di ta Kasim n'i ye siya dɔ ta a tɔgɔ ma dɔw b'a fɔ ko olu ye Kalimu Sariw ye dɔw b'a fɔ ko olu ye Idinanu ye dɔw ko olu ye Ifo Gaso dɔw ko olu ye Imigadu ye olu de bɛ ka reçoit nin ministère fɔlen kɔnɔna la n'a ye marakaw reçoit diɲɛ don o don a b'a lebu mɛ a tulo la munna parce que a bɛ fɔ ko a y'a ka siya ko ye a yɛrɛ ta ye c'est pourquoi problème dɔw don u bɛ k'a négliger ale ye militaire ye ale t'a ɲɛdɔn minnu ye formation idéologique ni politique kɛ olu bɛ siya ko ɲɛdɔn ka tɛmɛ ale kan parce que ale bɔ kuma mɛnna société kɔnɔna la même si ka taa sɔrɔsiya kɔnɔna la bon vie kelenw tɛ monde kelenw tɛ donc fɛn min bɛ ɲɛfɔ u ɲɛna wagati caman i tun olu de y'a ka bureau kɔnɔ kuma o kuma n'i y'a bɔlen télé la ni olu tɛ filaw don an y'a ɲini o fɛ siya yɛrɛ ka tɔn ka sigi jamana yɛrɛ kɔnɔ a bɛ mun de ko fɔ dɛ a maɲi ne yɛrɛ t'o la dɛ sini ma sinikɛnɛ ma ni problème bɛ i la ko dialogue la u tun kan k'u jija cogo sugu bɛɛ la tɔn fɛn fɛn bɛ yen n'o b'a yɛrɛ la ye k'a fɔ ko n ye nin siya ye n ye nin kabila u tun kan k'a fɔ ko k'a bɛɛ ci merci an bɛɛ ka kɛ kelen ye an ka bɔ o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ y'o fɔ o ma diya ne yɛrɛ ye dɔw m'a fɔ ko olu ka siyaw de fɛlen tɛ Bamakɔ yan ko de y'a to ko problème ɲɛsinna o ma fula dɔw t'a fɔ wa dɔgɔnɔ dɔw t'a fɔ wa surakaw t'a fɔ wa mais siya joli bɛ Mali kɔnɔ minnu kumara bi ni marakaw ko k'u bɛ problème se Mali ma jɔn bɛ se k'u bali k'a kɛ u ka diaspora bɛ se k'a financer à 100%. mais tɔɲɔ min b'o olu kan bi mɔgɔw ɲinɛnen don olu kɔ olu de bɛ bɔ yan nɔ ka taa tun a la ka t'u kɛ ji sanfɛ caman bɛ to ko saya ka fisa ni malo ye u t'u faso janfa mais dɔw de ye marifa ta jamana juguya la an bɛ tila ka fɔ k'an b'olu de fisaya ka tɛmɛ jamanaden bɛɛ kan mais e yɛrɛ bolo sisan ni ministère in man ka sigi tiɲɛ na i ko ko gouvernement ministre ka ca o ye tiɲɛ ne yɛrɛ bolo hali u tun bɛ se k'a daminɛ k'a kɛ 25 ye komi o fɔra k'o don sariya suma kura in kɔnɔ o tun bɛ se k'o kɛ k'a kɛ misali ye ka bila ko ɲɛbila ɲɛ mais ni a ma ɲɛ k'u y'a kɛ tan e yɛrɛ bolo bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ i ye ministre so dɔw fɔ k'olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan réconciliation in e yɛrɛ bolo a bɛ se ka falen mun de la bi Wage filɛ nin c'est quelqu'un militaire ninnu bɛɛ la ale ka ko ka nɔgɔn ka tɛmɛ tɔw bɛɛ ta kan cogo di merci parce que i b'ale de ye mɔgɔw rapport sociaux ninnu i b'ale de y'a ko ninnu na k'aw k'a ka ministère so don o tɛ d'accord n b'a dɔn depuis a ma kɛ a ma na yan donc fɛn dɔw don maaya kɔnɔna la ka magoba bɛ développement social filɛ nin bi n'i y'a bila o kɔnɔna la a tun bɛ se ka magoba ɲɛ a tun bɛ se ka mago min ɲɛ o la a tɛ se k'a ɲɛ réconciliation na parce que militaire filɛ nin n'a ni maa dɔw farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw la n'i ye ko dɔ k'a bɛ militaire de yir'i la mais n'a nana œuvre sociale ninnu kɔnɔna la ou bien k'a fɔ ko vie sociale ninnu kɔnɔ développement social yɛrɛ kɔnɔ ani mɔgɔw ka rapport ka nɔgɔn ye donc mun de kan ka kɛ nin société kɔnɔ mun de kan ka kɛ nin sigida kɔnɔna la bi région 20 de bɛ yen bi n'est-ce pas donc nin région kelen kelenna bɛɛ ka variété ye jumɛn ye dɛ u ka richesse ye jumɛn ye dɛ u bɛ se ka organiser cogo di u sigiyɔrɔ la pour que u k'u yɛrɛ kɛ mago ye u sigiyɔrɔ la a bɛ se ka développer cogo di donc tɔgɔ kan ka falen ka réconciliation in bɔ a la k'a bɔ a la pewu gɛlɛya min bɛ société min kɔnɔ gɛlɛya min bɛ o société kɔnɔ yen nɔ ale kelen ka département bɛ se k'o wuli ka bɔ jamana kɔnɔdenw kan mɔgɔw ni ministère ou bien mɔgɔw ni administration cɛla gɛlɛya ale bɛ se k'i ɲɛsin o ma justice sociale bɛ se ka na cogo min na a ka baara kɔnɔna la justice bɛ yen c'est vrai mais en réalité anw ni justice ni ɲɔgɔn cɛla la fossé ba de bɛ yen jamana kɔnɔdenw ni administration cɛla la fossé ba de bɛ yen mais n'ale y'i ɲɛsin a ma bi nin kelen kelenna bɛɛ kɔnɔna la o wage kelen tɛ dɛsɛ ka mɔgɔ 10 sɔrɔ région bɛɛ kɔnɔna la minnu bɛ mɔgɔw représenter minnu b'ale yɛrɛ représenter mais est-ce que a y'o baara kɛ o a y'o baara kɛ o bolofara caman sigilen don bi o ma kɛ ko réconciliation de ya mais n ko réconciliation o de nafa tɛ yen fɔlɔ gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔdenw ni u yɛrɛ ka administration tiɲɛ an bɛ fɛ k'o de wele sinon n'i ko ko réconciliation bi a bɛ fɔ ko anw ni terroriste dɔrɔn de don terroriste ye jɔn ye maa minnu ye marifa ta k'u tɛ anw si fɛ u mana yan nɔ k'a fɔ k'u faso don dɛ u nana yan k'u siya de ka fisa ka tɛmɛ tɔw ta kan k'olu ye jɛman ye k'an ye finman ye fo mɔgɔw ka mentalité in de faamu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jɛman ko k'a tɛ mara finman fɛ wa o gɛlɛya de b'an kan fila tɛ kelen pewu de don gamu tɛ tamasɛki ya a ma intégré 94 ya bi problème bɛ yan mun y'o intégré 63 millions kɛra o munna a sera ka gérer accord ma signé o la dɛ c'est pourquoi o ye 27 ans kɛ mankan ma wuli
mais musa ka san 23 kɔnɔ olu de ye baara dɔw boloda min y'a to ninnu tilara ka jama ka segin mɔgɔw kan donc f'an k'a dɔn k'a fɔ n'an bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na an k'an tilen k'a kɛ. ayiwa filanan ye min ye ale bɛ réconciliation min kɔnɔna la u ye nɔgɔya don ko caman na anw fɛ militaire man ka nɔgɔya don fɛn min na anw yɛrɛ civil anw dusu tɛ sɔn fɛn min ma ni militaire sɔnna o ma ça veut dire que siga bɛ na anw na. cogo di ta o ye mun ni mun ye o ye nɔgɔya don mun na. maliyɛn joli bɛ maa o maa tɛgɛ la k'i ye marifa ta mali juguya la olu bɛ k'a caman mamu bi k'o da. cogo di ta. dɔw bɛ CNT kɔnɔ dɔw b'an ka gouvernement kɔnɔ donc fɛn dɔw don anw ni kun na anw tɛ se ka yafa maa ma maa min y'anw balima faga kɛcogo t'a la sariya yɛrɛ ko ko o tigilamɔgɔ ko yafa t'o ye. mais bi o daluya tɛ yen o. jumɛn daluya tɛ yen. minnu ye maa fa o daluya tɛ yen o. a daluya baden bɛ. cogo di. maa si tɛ yen nɔ k'a fɔ k'i mouvement dɔ dayɛlɛ k'i tɔgɔ ko Azawad k'i ma maliyɛn faga. wa n b'a maa dɔn a bɛ Bamakɔ yan a bɛ CNT kɔnɔ a yɛrɛ ka video la a ko ko olu de armée malienne gɛn ka bɔ Tesalit ka na Douanzan. maa joli fagara o kɔnɔna la ale da de ko k'olu kelen de y'a kɛ. ouais mais i ye min fɔ Mala. donc ni i y'a ye olu ye makun kɛ o kan olu sɔnna o ma olu y'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ bɛ yen k'a fɔ ko an ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na c'est que kun dɔ b'o la nafa dɔ b'o fana na o. a bɛ fɔra ko dugumɛnɛ ta a sɔn kɔrɔ bila tubabukan na fana o b'a fɔ an ye ko un traître repenti c'est celui qui n'a pas encore terminé son travail. ayiwa sisan. Fadi ka ko kɛra an kɔrɔ yan nɔ ale tun tɛ gaca la. Fadi tun ye gaca la. a tun tɛ gaca la k'a fɔ k'u ma mago ɲɛ Mali o tɛ u ye mago ɲɛ Mali mais mun na a tilara ka retourner contre la République. f'an ka fɛn dɔw de faamu k'a dɔn k'a fɔ a ma daminɛ bi wa a tɛ ban anw tile la nous ne pouvons pas être plus saints que le prophète. donc n'an bɛ baara kɛ an k'an tilen baara ma an ka hinɛ bɔ a la an ka makari bɔ a la ani minnu bɛ ɲa olu ma marifa ta jamana juguya la dɛ mais ani minnu tɛ ɲa fiyewu an ka sira d'u ma faamu ka di o ka taa. ayiwa gouvernement kuma kɔnɔna na hali bi an bɛ to o kɔnɔ i ko ko ministre 28 k'o ka ca i ye réconciliation fɔ. donc an bɛna affaire religieuse fana la sisan. affaire religieuse mun b'o fana na. affaire religieuse tɛ yen nɔ pour les religieux ni pour les affaires des cultes. i y'a faamu a dɔnnen don ni fɛn kelen de ye bi identité kelen pewu de b'a la bi ni o ye silamɛya identité a tɛ chrétien ka ko la a tɛ laadakɔrɔ ka ko la. a bɛ chrétien ka ko la dɛ n k'a bɛ taa a bɔra pèlerinage la o. laadakɔrɔ mɔgɔw ta ye jumɛn ye a la. u ka fɛn dɔ organiser kɛ. Dumbi ka saya la o sera yen yan. olu ka sortie d'hivernage kɛra kɔsan in na mɔgɔ sera yen yan. jɔnni ta. u ka san yɛlɛma kɛra le 16 février mɔgɔ sera yen yan. est-ce que u y'u wele. nin taara ministère bɛɛ la. kasi n b'o kɔnɔna la n b'o ɲɛdɔn parce que n yɛrɛ sen b'o o la donc a welela o la lettre cira a ma taa a ma mɔgɔ bila ka taa a cira culture ma a ma taa a ma mɔgɔ bila ka taa i y'a faamu donc ni jamana yɛrɛ mara kɔnɔna la mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn culture tun bɛ taa fɔlɔ aw ka ko ninnu na ni a ma taa an ma an yɛrɛ de ɲininka sisan donc tɔw kɛra mun ye u bolo yan de ye laada dugu donc e bolo a bɛ silamɛw dɔrɔn de kama a bɛ silamɛw dɔrɔn de kama donc a yɛrɛ nafa yɛrɛ tɛ anw yɛrɛ ka nin wagati in kɔnɔna la parce que en réalité fɛn dɔ de bɛ Kasim il ne faut pas jouer avec les sentiments des gens maa baden bɛ se ko la bɛɛ de kan ka kɛɲɛ sariya bolo ni ne ye e minɛ cogo min na ko sariya ko ten ne kan ka ninnu fana kelen kelenna minɛ o minɛ cogo de la mais ni ne ye e fusaya ka tɛmɛ tɔw kan tɔw bɛ miiri mun de miiri k'i bɛ olu ale dɔrɔn de kama i tɛ tɔw kama donc tɔw b'u yɛrɛ minɛ i la jamana mara la il faut que équité de kana jamana mais ne bolo ministre bɛ k'a seko kɛ dɛ parce que a bɛ taa kɛnɛ caman kan hali minnu tɛ silamɛw dɔrɔn ka kɛnɛ ye Kasim n ma fili n b'a ye kɛnɛ caman kan minnu tɛ silamɛw dɔrɔn ka kɛnɛ mais e yɛrɛ bolo ale fana ka ministre so kan ka falen de wa ou bien a kan ka bɔ yen de. o ministre so yɛrɛ kan ka bɔ yen n'a bɛ bɔ yen fana an bɛ don min na i ko bi o conseil islamique fana kan ka wuli ka bɔ yen a nɔfɛ. an munna. parce que bi Kasim an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dilan cogo t'a la tuguni. jumɛn na. k'a fɔ ko olu ka sigi ko ka silamɛw ka défense ta ne ɲɛ t'a dilan yɔrɔ la tuguni. parce que mɔgɔ min sigira premier ministre ko a k'u dɛmɛ. u dɛmɛli min filɛ o y'ale dɛsɛlen de ye o sinon fɛn jumɛn bɛ kɔ yɛrɛ maa seko kɛ jamana ko la point kelen ti jamana yɛrɛ basigi bi n'a yɛrɛ n'a ka mɔgɔw ko bɛ wuli ko bɛ kɛ tiɲɛnikɛla bi jɔn bɛ se k'o kunbɛn a kelen de ka association Mali tɛ dɛ sous région in bɛ maa 2 b'a kɔnɔ minnu bɛ cotiser en permanemment maa 2 millions minnu ye layidu d'a ma ko b'a servir u ni n'u ka nafolo n'o ko k'a bɛ moto ci bi armée bɛ maa 2 millions bɔ jɔn bɛ maa 2 millions bɔ k'a ka kulu y'o ye maa si sen dalen no fɛn caman kan anw bɛ min kalama Haidara sababu la minnu kɛra Haidara b'a ka diinɛ la a sera laadakɔrɔ ma a bɛ se ka min kɛ faso a y'a kɛ
a sera chrétien mo abse kam minga faso aya ka kelene willa ka ka ara kun warla mais no mato o be kan ni dem senu fe ko e dine do to koy maya bonya mara ya jamana de do mais ka tabla au conseil nyamo wala dem senu fitinu ba nini fenti boala parce que pourquoi on ma flamine na ka datu mais intervention c'est kala mon intervention c'est kala parce que tendance religieuse dans nos islam kulu de ano lu c'est la ama kuma jugo re ko mim c'est ka to ko ngamene mais pour que ko ga bla ko o ga to bi ko ka dina mo ko jamana kon na la sharia be jamana mo kono ni mi c'est ka prétexte to ko ka mo ko fi mi ne ka datu bon comme dossier be tribunal lambo donc fin do na ma nyami glani ke anga mo ko kenya donc gouvernement a cayara kuma ko fo do na fati mo ko fo kumi fana kama nga argument minu be mbolo o do yeni amba chaman to pour que glaning ka se ka toujours cheni kana se ka ma premier ministre kuran na le ni sancha be ka wuli ka do munu ga yemu famille o ko la bon aga wuli ka jo do jarani ina fo jume aga ta énergie la kata o kuma nyogoya o jarani ko sobe de kum belebele be malien kan bi énergie simbala bon mogomindo ani mogo ka kuma ɲɔgɔnya ka nɔgɔ parce que j'ai eu l'occasion aussi de les rencontrer 2 fois on échangera fɛn minnu kan fɛn na dɔɔni mais a ka maaya ka nɔgɔ ale ni wage de bɛ surunya ɲɔgɔn na hadamadenya rapport sociaux voilà donc tɔw fana si ye man di dɛ an bɛ dugawu bon o ye ka di o ye man di a bɛ dépend mɔgɔw la a bɛ dépend mɔgɔw la o mɔgɔw fana bɛ mais an ma da gosi fɔlɔ parce que an fɛ o nafa tɛ jamana ko la n'an bɛ se ka kuma déjà e ye occasion min di an ma nin ka di anw ye ka sago ko i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn personnellement kan parce que jamana ko la relation personnelle ne t'a fɛ hali ni masa a ti mɔgɔ ɲɛnabɔ bon o tɛ hali n'a bɛ se k'i mago ɲɛnabɔ mais e ka fisa jamana kɔnɔden tɔw ye non e bɛ ka kɛlɛ kɛ ko pour que mɔgɔw ka kɛɲɛ hakɛ la n'o ye tiɲɛ ye e man ka rapport sociaux kɛ i n'u ni ɲɔgɔn cɛ rapport personnel tɛ tɛmɛ i n'u ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ kuma jamana ko kan n'a baara o la hali n'a taara o ka so i bɛ bɔ i bɛ taa fan wɛrɛ fɛ pour ne pas k'a fɔ ko e ni a jɛra ka nin ko in kɛ jamana juguya la don dɔ bɛɛ ka jɔrɔ i kungo la donc fɛn dɔw don a bɛ ka démarche minnu kɛ a ka di ne ye kosɛbɛ et puis a bɛ ka encouragement min fana di énergie mɔgɔw ma pour que u ka se k'u seko kɛ maliyɛnw bɛ se ka nimisi lafiya sɔrɔ cogo min na u k'o kɛ mais siɲɛ laban in na a bɔra ka élection ko kuma min fɔ an b'a fɔ a ye ko n'u ye élection kɛ anw fɛla tɛ kelen an y'u dɛmɛ fɛn kelen min kan o ye mali ka sira sɔrɔ sira min bɛ se ka an bɛɛ nafa bon bi mali kelen tɛ an bɛ AES kɔnɔ n'an bɛ AES kɔnɔ AES kunkolo bɛ anw de bolo n'a kunkolo bɛ anw bolo anw man ka kɛ sababu ye ka désordre sɛmɛ AES kɔnɔ bɛ ka kɛ sababu ye ka AES taga ɲɛ jɔ parce que n'an ko k'an b'a kɛ sisan problème tɛ jamana fila in si kɔnɔ fɔ anw de bɛ jɔrɔ la ko élection mais olu bɛ sɛbɛn baara la an t'a fɔ ko u tɛmɛna an na ou ma tɛmɛ an na mais en réalité ko in bɛ cogo min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la an tɛ comparaison kɛ mais pour que ko in ka ɲɛ an saba ni ɲɔgɔn cɛ parce que an y'a dɔn mali kelen tɛ se an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ninnu faralen an ka kɛra force y'an bolo dɛ wa bi diɲɛ bɛɛ de ɲɛ jɔlen na fima jamana foyi tɛ dugukolo sanfɛ min ɲɛ jɔlen tɛ AES ka avancement la Burkina kɔsa in na olu fana y'o ka fɛn kɛ ka san 5 di cɛ ma Fiatima yɛlɛma ma san 5 de yan o y'o référé Mali ta de kan an ko san 2 ka se san 5 mais hali sisan an ma fɛn dégagé fɔlɔ an bɛ san 2 de kɛ wa an bɛ san 5 de kɛ anw bɛ tâtonnement la yan ale ye san 5 d'a ma en rapport avec ce que les Maliens avaient voulu pour Assimi u ka se ka baara kɛ u ka se ka baara kɛ merci beaucoup jamana kɔnɔdenw mago bɛ fɛn min na u ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka mɔgɔw bɛ ka girin ko élection Kasim 92 kana se bi la ni mɔgɔ ko élection organisera de façon démocratique ou bien ka mɔgɔ dɔ de élu de façon démocratique a daminɛ communal la kana se législative la kana se présidentielle la a tigi ma tiɲɛ fɔ a tigi ma tiɲɛ kelen foyi fɔ maliyɛnw ye parce que anw fɛ yan yɛrɛ élection ma deli ka kɛ yan mala tiɲɛ yɛrɛ ka fɔ olu ko démocratie de yɛrɛ charte de fana bɛ démocratie la le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple n'est-ce pas donc o bɛ peuple ka motivation ko fɔ ka ɲɛsin kalata ma n'est-ce pas o peuple ka participation ɲɛfɔ ka ɲɛsin kalata ma mais an ka taux de participation Mali kɔnɔ a ma deli ka 20% sɔrɔ an ye 20 sɔrɔ dɛ ayi o ye 20 de sɛbɛn mais politicien yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ k'an ma 20 sɔrɔ minnu yɛrɛ kan ka élu olu de b'a yira k'a fɔ ko a ma 20 sɔrɔ cayalen 11 18 15 u bɛ dan o ma
parce que n'an yɛrɛ Mali situation ta k'a lajɛ mɔgɔw ti voter o wari de bɛ d'i ma k'i ka taa voter donc jamana bɛ min vote bɛ min élection bɛ min a nafa bɛ se ka kɛ mun ye mais est ce que o tɛ jamanadenw yɛrɛ ye mɔgɔ man ka bɔ o kɔnɔna na Kasim mɔgɔw kan ka bɔ o kɔnɔna na e yɛrɛ ko ko fɛn min man ɲi Kasim a t'i taa ɲɛ a t'i nafa ni mɔgɔ bɛ na k'i la kuma o kuma a bɛ kama k'i ko sanu feere n'a sanna ka ban n'u sigi min ka di o k'o kɛ est ce que o bɛ jamana fana jamanadenw fana kan k'a lajɛ ka bɔ o kɔnɔ i ye tiɲɛ fɔ nka n bɛna yɔrɔnin fitinin fara i ka kuma kan ne ne ko n ko n bɛ muso furu sisan o b'a jira k'a fɔ ne mana den o den sɔrɔ n bɛ se k'a bɛɛ lamɔ ni min banana n bɛ se k'a furakɛ n bɛ se k'u balo n'est-ce pas donc ni e éluera toi tu n'as pas voulu que jamana kɔnɔdenw hakili ka dayɛlɛ toi tu n'as pas pu accorder de l'éducation à ton peuple e ma se ka sariya di ka jamana kɔnɔdenw ma sariya min bɛ jamana kɔnɔdenw profiter e ma se ka hakɛ di ka jamana kɔnɔdenw ma u bɛ se k'u yɛrɛ développer ni u yɛrɛ ka propre richesse ye cogo min na ne y'olu accuser jɔn nɔ don sisan c'est le chef de famille qui a fauté c'est le chef de famille qui a fauté jamana kɔnɔdenw tɛ se ka wari bɔ k'a don impôt la ka taa di aw ma k'aw ka école jɔ u ye ka formation de qualité kɛ o kun aw ka dɛsɛ k'o kɛ c'est pourquoi fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ bɛ taa munna o bɛ taa parce que layidu min dira a ma bɔ a ma se ka k'a ɲɛfɛ an filɛ ni problème fɛn fɛn kɔnɔ nin bi Kasim élu ka problème tɛ yan dugukolo kelen mairie kelen o bɛ se k'a feere mɔgɔ 10 ma maire wɛrɛ fana bɛ na o b'a ta o fana bɛ tila ka o dugu kelen min feerelen don ka tila k'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma il est élu par sa population c'est vrai mais en réalité il fait quoi par la suite donc élection ma deli ka mago ɲa anw ye an ka jamana kɔnɔ président fɛn fɛn tɛmɛna k'a daminɛ Alpha la ka na se bi ma ne y'o de f'i ye a bɛɛ ye ko in négocier k'a mamu ka problème éviter k'a bila a kɔmɔgɔ ɲɛ donc ni e y'a éviter joli ni ma furakɛ n'i y'a munumɛnɛ k'a bila i kɔmɔgɔ ye n'o fana nana n'o y'a munumɛnɛ problème tɔ bɛ juguya de ka taa fɛ 1963 en 1990 27 ans rébellion traitera accord ma signé ani diɲɛ jɔn si cɛ bɛɛ bɛɛ bonya bɛɛ bɛɛ place dɔn siyɛn laban na n ye Dibi Silas ka kuma ci i ma 22 septembre 1964 a kɛra Kidal n'était qu'une subdivision donc fɛn dɔw don u ye baara min boloda soit i bɛ don Mali cadre kɔnɔ soit i tɛ kɛ Mali cadre ye fan min ka di i bɛ taa yen mais n'i ye Mali sariya sɔsɔ min kan ka kɛ ne la o bɛ kɛ e la olu y'o sira de ta mais Musa nana accord de Tamaracet fɛn minnu b'a kɔnɔ bɛɛ y'a kalan ouais mais Mala biu est ce que n'an ko an bɛ taa n'o sira ye est ce que an bɛna se ka an sago sɔrɔ parce que jamana kɔnɔna na fana labɛn dɔw bɛ yen olu ma sabati an bolo dɛ i n'a fɔ labɛn sugu jumɛn e k'i ka kalanko ta k'a lajɛ kɛ ani ka ko faamuya cogo ani ka jamana yɛrɛ taabolo kuntilenna mun bɛ yen ni maaw bɛ se ka faamuyali kɛ ni min ye joona e y'o jumɛn donnen ba la hali sisan degun jumɛn bɛ an kan an bɛ min ɲini an b'a fɛ ka min sɔrɔ an b'a fɛ ka taa sira min fɛ o tɛ se ka sɔrɔ k'a sɔrɔ anw ma kan jɔnjɔn kelen bila sen kan an bɛ baara kɛ ni min an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na fɛn caman bɛ bi hali bi maliyɛnw b'a mɛn f'a ka ɲɛfɔ u ɲɛna est ce que n'anw tor'o la an bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu lamɔ ka sini ɲɛsigi kɛ ni mɔgɔ minnu ye ka yiriwali kɛ ni mɔgɔ minnu ye ka anw to nin na tan est ce que an bɛna n'an sago yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ de ye ɲɛfɔli kɔnɔna la sisan an proposition de kɛ autorité ye toujours an tɛ se k'u tɛgɛ tɔnɔ min k'a da o kɔ parce que u ye fɛn caman kɛ n y'o fɔ an b'o bonya masegin kɛ u ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na o ye Maliko ye n'est-ce pas donc u nana o y'a sɔrɔ anw bɛ accord d'Alger kɛlɛli la u nana sɔrɔ an bɛ force étrangère kɛlɛli la mais olu de nana u jɔ an ɲɛ politicien kelen ma se k'a kɛ politicien kelen tɛ yen minnu sera ka fara an kan an ka jɛ k'a kɛ mais Mali politicien foyi tɛ min ka dayɛlɛlen don k'an ma taa min nɔfɛ ko k'an dɛmɛ k'a kɛ mais a si ma sɔrɔ a si ma sɔrɔ société civile fɛn fɛn bɛ yan nɔ i fɔ sugu fara CNSC kan a fɛn o fɛn bɛ an taara bɛɛ rencontré mais a si ma se ka fara an kan an ka jɛ k'a kɛ an bɛ bi olu bɛɛ wulilen don k'u jɔ olu bɛ wuli k'u jɔ minnu bɛ mara la olu fana tɛ jamana ko de kalama o n'i t'a kalama n'i nana diyagoya u bɛ gɛrɛ la k'u yɛrɛ masusi la pour que n'u ka jɛ ka baara kɛ mais anw fɛla fana ye min an b'o fɔ dɛ o de ye anw ka rôle n'an ka responsabilité an faso kɔnɔna la an bɛ min ɲɛdɔn an b'o de ɲɛfɔ ni min ko k'an ma sɔn an b'o wele ka na plateau sanfɛ o kana an bɛ taa conférence de presse la ou bien an bɛ na plateau sanfɛ an bɛ na confrontation kɛ argument contre argument preuve contre preuve fɛn minnu tɛmɛna ani minnu cɛ a date avec ce conseil dit là-bas an b'a bɛɛ kalama donc an ti siran o la an ti siran k'o fɔ diɲɛ jɔn si ɲɛna an wulila ka se a kelen kelenna bɛɛ ma pendant 10 ans a kelen ma an dɛmɛ o tun bɛ se k'an éviter ka bɔ nin problème ninnu kɔnɔ parce que minnu nana jigin problème minnu kɔnɔna la ils n'ont pas reçu de formation idéologique ni politique mɔgɔw bɛ a comparer IB la ko IB bɛ ka avancer joona IB a fait quoi IB formation scolaire de fɔlɔ kɛ yan'a ka taa kɛ militaire ye
mais nous ka ko be dam ne pritane de konna la kana donc u kun kitele no ka bo mon civil konna la on ni mo kitele no ka bo konna abe minye do marfadi terrain commandement be ka chukumina ka militaire yɛrɛ sɔsɔ i b'a dɔn ko mandat ye mun na parce que olu bɛ ordre de dɔn a exécuté ou bien y'i puni point barre mais ni mɔgɔ peuple sugu dɔ bɛnna min lamɔnna an ka soit disant politiciens fɛ minnu ko ko olu ye démocrates ye même s'ils n'ont rien compris de la démocratie d'abord donc olu ye formation min di jamana kɔnɔdenw ma faneni baneni et puis ka tila k'a yira an na k'a fɔ ko kalan tɛ mago foyi ɲa o ye anw ka kalan tiɲɛ mɛ o denw bila ka taa jamana kɔ kan o dabɔkun ye mun ye ka complexe créer tant que i ma taa jamana kɔ kan ka na ni diplôme ye e ni jamana mara man kan e ti jɔyɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunu bon o gɛlɛya minnu b'anw fɛ ni ninnu nana don o kɔnɔ n'an ye kuma ɲɛfɔ anw dan ye fɔli le yɛrɛ n'an ye audience ɲini min fɛ ni i sɔrɔla an ka proposition concrète ye min ye an b'a d'i ma n'an m'a sɔrɔ fana an b'a partager sur les réseaux n'u bɛ min sɔrɔ k'o kalan tant mieux n'u ma min sɔrɔ anw fɛla ye min ye c'est daté déjà donc on va noter. Ouais, mais mala fɛn dɔ fana bɛ yen faut que mɔgɔw ko aw fana ka o faamuya c'est que jama lakununi ni jama labɔli ko kalama ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye jamana yɛrɛ faso bɛ se ka fɛn cogo min na o baara ma sigi sen kan san laban ninnu na o an ye mun ye e yɛrɛ bɔra ka mun fɔ sisan jamanadenw ka ja jamana kungo la parce que jamana kungo yɛrɛ tun tɛ fɔ u ɲɛna et puis maa ma labɛnni kɛ fɛn min tun b'anw fɛ yan dɔrɔn élection sera a ye bɔ ka taa voter a banna élection tɛmɛna san 4 san 5 u b'u poro faga kan foyi tɛ ɲɛfɔ maa ye fo n'a kɛra maa kelen minnu bɛ n'u bɛ se ka kɛ mais n'o ma yɛlɛma fana est ce que an bɛ ka laɲini min kɛ o bɛ se ka sɔrɔ. O de y'a to n y'a fɔ n ko an ka mɔgɔw u bɛ ka pas dɔw ta u bɛ k'u comporter i n'a fɔ politicien kɔrɔw y'a kɛ cogo min na on ne peut pas faire le nouveau avec l'ancien système. Ni réconciliation ko kuma min fɔ nin sisan pour que ka rigueur don a la ne o bɔra yen k'a kɛ développement social ye nin bɛɛ tɛ don développement social kɔnɔna la la responsabilisation des citoyens même face à leur administration face à leur pays o bɛɛ tɛ se ka don o tɛ se ka kɛ programme min bɛ se ka don a kɔnɔ l'investissement humain aujourd'hui foyi ma nɔgɔ maliyɛn ma k'a bɔ mais o b'a ye ɲɛmɔgɔ de ka sira la fɔlɔ ka sɔrɔ k'a to k'a la k'a kɛ mais anw dɛsɛra k'o kɛ ni ɲɛmɔgɔ dɛsɛra k'o kɛ i bɛ taa ka nɔgɔn dɛ parce que a bɛ kuma a ka peuple ye chaque fois u bɛ ɲɔgɔn lamɛn u bɛ ɲɔgɔn faamu wa a tilennen don a ka sira kan et puis a tɛ parti pris kɛ ani diɲɛ jɔn si cɛ mun na parce que c'est les administrations qui piétinent d'abord le peuple anw de fɛ yan nɔ sisan i bɛ taa administration na hali n'o y'a sɔrɔ service public don ou bien état yɛrɛ ka yɔrɔ don u b'a fɔ k'i ka frais de traitement d'i ka dossier la alors que eux ils sont payés pour ça. Privé ka ko frais de traitement mais o étatigi fana ka ko frais de traitement ni sigi k'i miiri a dɔw b'a kɔnɔ u nɔ tɛ quoi parce que ni sɛbɛn ma yira mɔgɔninfin na n'i sɔrɔla a kɔnɔ ka na mɔ a kɔnɔ ka kalan a kɔnɔ ka tila ka baara d'i ma o kɔnɔna la e t'a dɔn ko tiɲɛnifɛn don tugun. donc ni ye ne ye faamuya bi Mali premier ministre kura a nana a bɛ ka taabolo minnu fɛ olu ka ɲi mais min ye élection ko ye o t'e fɛla ye. ale tɛ élection yɛrɛ dɔn parce que élection bɛ maliyɛnw diviser de. Élection mais malien divisé. Sakɔ kun tɛ k'a fɔ yan nɔ. Papsi kun tɛ k'a Papu kun tɛ k'a fɔ yan sisan ko u y'olu gazé 2018 kɔfɛ yan. Fɔ cɛ bilen ninnu bolila min na tantôt ne mɔgɔ awa gasa mun y'a se o désordre de ma tila ka continuer. O désordre ma continuer ka na 2020 législative la les députés spoliés la o de ma contribuer IBK yɛrɛ ka. D'accord donc fɛn dɔw don ATT taara cogo. donc e bolo sisan donc u kana élection organisée o tuma u bɛna mun de kɛ. en fait n'olu de mago bɛ élection na l'élection ça profite à qui u ka bɔ k'o de ɲɛfɔ an ye fɔlɔ anw ma élection ɲini mɔgɔ fɛ gɛlɛya minnu bɛ anw da la an ko k'u jɔ an n'o de ɲɔgɔn cɛ k'olu wuli ka bɔ yen kuranko gɛlɛya n y'a fɔ n k'a ye o entami sisan ko o diyara n ye kosɛbɛ u ka don justice kɔnɔna la u ka don administration kɔnɔna la k'a assainir ka ɲɛ k'a d'an ma. U ka éducation u ka se ka sira di an ma tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se ka éducation. mais mala bɛɛ nata wulilen don jɔyɔrɔ nɔfɛ mɔgɔw bolo ni kalata kɔni kɛra bɔfan dɔ bɛ sɔrɔ an bɛ segin diɲɛ bankun kan pour que ka se ka lafiya la na jamana kɔnɔ caman bɛ yen fana bɛ k'a fɔ ko an ka bɔ nin yɛrɛ ko yɛrɛ kɔnɔ pour que u ka se ka au moins a ka fɔ dɔw yɛrɛ ka kuma an ka bɔ a ko kɔnɔ olu de m'an bila nin ko kɔnɔ f'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye militaire foyi tɛ yen a ka di min ye ka na pouvoir la. Gɛlɛya dɔ de nana n'u ye Assimi ninnu nana gɛlɛya dɔ de kɔnɔna la et puis n'u kuma n'a na kuma la IBK bɛ minɛ don min na anw tun bɛ IBK ka yɔrɔ fan fɛ fɛn min tun bɛ ne kun ɲɛ b'a la c'est vrai on était infiltré
mais population ni mun kuma yɔrɔ min na foyi kun tɛ se k'a jɔ donc wala o kun bɛ taa nɔfɛ Burama nɔfɛ min kɛra jɔnkuna la o ɲɔgɔn kun bɛ kɛ Burama ta kun bɛ juguya ni o ye mala billahi a kun bɛ juguya ni ninnu donna ni fɛn min cɛ mɔgɔw t'a kalama anw minnu kun bɛ terrain sanfɛ anw y'a ye di an y'a mɛn an y'a ye mɔgɔ minnu kun bɛ yen nɔ mɔgɔ ɲɛnamaw kun tɛ ninnu nan'u na donc o fɛn minnu nana ni o jɔnniw ye mobilisation kɛ pour que i bɛ k'a ka taa est ce que militaires de y'a kɛ yan ce ne sont pas les mêmes politiciens aw ye mɔgɔ dɔ élu la aw de tilara ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'o kɛlɛ k'o wuli ka bɔ yen élection ye mun ɲɛ o la parce que nin b'a la n t'i fɛ o ka to a la parce que o tɛ se k'a ɲɛnabɔ fɔ ne de ka n'a la ni ne ma n'a la a kana ɲɛ. mais olu caman fana nana sa a bɛɛ y'a kelen de ye tuguni. Kasim c'est pourquoi ne y'a fɔ n ko élection tɛ Mali problème solution ye. élection m'an fara de ya. élection bɛ mɔgɔw diviser plus ka tɛmɛ kan k'a bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. mais mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko sisan ko contexte foyi tɛ yen. ko bɛ ka na ni sɔnnɔgɔya ye a bɛ na ni lafiya hali parti politique mɔgɔ minnu bilara bi mɔgɔ caman nana. Ni sɔnnɔgɔya nana ko parti politique ko an dɛmɛ an b'a ɲini u fɛ une fois encore u ka an dɛmɛ gɛlɛya minnu b'an ka société kɔnɔ ko moyen b'olu de bolo stratégie b'olu de bolo a fanga b'olu de bolo olu de bɛ se ka partenaires mobiliser ka na u k'an dɛmɛ an bɛ fɛ ka agriculture ninnu bɛ fɛ ka 80 milliards min don élection na dɛ u ka 50 milliards ta dɔrɔn u k'o investir sɛnɛkɛ minɛnw na ka to o di mɔgɔw ma ka mɔgɔw recruter k'u kɛ fonctionnaire yɛrɛ mais u bɛ sɛnɛ kɛ état bolo donc sɛnɛ 50 milliards n'a donna a la san 2 m'o o f'i ye yanni ɲɛnamaya tɔ cɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko kɔngɔ bɛ maliyɛn minɛ miliyari 30 min bɛ to miliyari 80 in kɔfɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ka se ka o kɛ investissement wɛrɛ ou bien ka kɛ mɔgɔw ka formation wɛrɛw ye min bɛ se ka o baara tɔ jidi san 2 dɔrɔn b'a di u ma gɛlɛya tɛna don Mali kɔnɔ tuguni sɛnɛ dɔrɔn bɛ se ka Mali ka fɛn bɛɛ ta sanubɔyɔrɔ b'anw fɛ yan mais jɔn b'a exploiter kɔsa in na an yɛrɛ ye SOREM dɔ créer ko o ka kɛ société recherche minière donc ni olu créera anw yɛrɛ ka se k'an ka mɔgɔw de dilan k'o kun di olu ma an mago bɛ ninnu de la Burkina bɔra ka tomate usine dɔ dilan u fɛ yen kɔsa in na n'est-ce pas u ma bɔ ka tomate usine dɔ dilan u fɛ yan mais anw fɛ yan nɔ Bobo Dioulasso depuis Moroclé ni usine ninnu tun b'anw fɛ yan merci beaucoup mais mun y'a hypothéquer ce ne sont pas les mêmes politiciens là minnu élus là olu de m'a kɛ yan u y'a partager u ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ dama u ka classe tɛ yan mais u delila ka jɔrɔ jamana kɔnɔ den joli bɛ baara kɛ ni usine na on doit faire tout pour que u kana taa chômage la mais Mala élection kɛbaliya fana ti ɲɛ dɛ maa caman ka fɔ la quoi n'u ko k'a ti ɲa parce que ko n'an tora tan k'an t'an ta n'an bila dɔn an ta n'an bila o y'a sɔrɔ an tun bɛ ko bolo kelen de kan fɔlɔ an tun bɛ bolo jumɛn kan n'i y'a ye bɛ k'a taara an tun tɛ bolo de kan n'i y'a ye ATT taara an tun tɛ bolo de kan n'i y'a ye dɔ bɛ k'a fɔ Alpha ma hali bi an tun tɛ bolo de kan bolotigi kelen min nana Mali kɔnɔ o ye Modibo Keïta filanan min na an jigi b'u kan o ye ninnu ye donc on n'est pas pressé pour aller aux élections élection n'est pas la solution parce que an mago bɛ min kɛra ani politique mɔgɔ maa 11 tun bɛ kaso la olu bilali minnu kɛra ou bien e bolo o bɛɛ ka taa an coron tuguni de wa o ye ka taa an tɔ coron de parce que olu yɛrɛ ka minɛli c'est un non événement pour nous Grand Maya kɔnɔna la anw fɛ non événement don tu sais pourquoi u y'a don mɔgɔw kunna ko n'u bilara lafiya bɛna politique ko ban kun kan a ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kun ko k'u da tɛ don jamana fɛn ko la ko k'u ka mɔgɔw to kaso la ne ye e faamu ne ye olu fana faamu parce que n y'o lamɛn n y'o faamu politicien ma deli ka wuli k'a jɔ ko justice ko k'a tile olu ka mɔgɔ 11 de bɛ yen nɔ mais maliyɛn mɔgɔ joli bɛ kaso la pendant des années o ma deli ka wuli min ka kungo la bin kɛra u kan k'u datugu kaso la ɲinɛ kɛra dɔw kɔ yen nɔ jɔn delila ka wuli olu kungo la nin de b'a yira an na ka ko politicien mago ti Mali la u mago ti maliyɛnw na wa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la olu mago t'o la dɛ mais olu ta u yɛrɛ dɔrɔn donc e bolo sisan ni nin kun ye mɔgɔ fana b'aw kan ka taa élection na bi hali ni Asimi y'a fɔ a mago b'a yɛrɛ de la a mago ti Mali la gɛlɛya min b'an kan bi élection tɛ se ka wuli ka bɔ an kan olu nan'u jɔ an ni fɛn min cɛ ka ninnu gɛn mɔgɔ élu bɛ se ka nin kɛ yan ni ye élection dayɛlɛ sisan i bɛ se k'i ban ka mɔgɔ dɔ reçoit i ka jamana kɔnɔ tuguni yan politicien ko partenaire de fana b'u la kɔfɛ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ don i bɛ se ka jɔn de contrôler Mala mais élection ma k'an ɲɛna yan nɔ an ye élection ye yan partenaire bɛ politicien na cogo di o tɛ financer de politicien foyi tɛ yan nɔ min tɛ financer maa si tɛ yen nɔ k'i yɛrɛ ka wari b'i kun k'i bɛ ka campagne financer n'a ye 100% a mɔgɔ tɛ yen i bɛ mun kɛ ko k'a sɔrɔ quelqu'un qui peut investir 2 milliards 3 milliards dans les campagnes o b'o bɔ min
Donc fin dɔw don an yɛrɛ kana kɛ des autres sɛmɛbaga ye anw yɛrɛ kɔnɔ. Donc e bolo sa n'an taara parti n'an taara élection ko kuma na sa ka taa élection labɛn na sa an bɛna fara ɲɔgɔn na don an ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Mais c'est clair o de tɛmɛna bɛɛ ɲɛna yan o de kɛra bɛɛ ɲɛna élection bɛɛ kɛra o de ne ma exemple de ma sa i bɛ ka ta la législative min kɛra 2020 o kɔlɔlɔ ma taa n'a ye mais fɛn mun pan an bɛɛ ɲɛ kɔrɔ ne ko an bɛ jamana de fɛ wa an b'an yɛrɛ bakun dɔrɔn de fɛ. an kan ka kɛ jamana de fɛ. kuma de filɛ nin n'an bɛ jamana fɛ u ka taa n'a ye mais u k'u jija u k'u dɔn sen u k'a améliorer chaque fois k'a fɔ k'u bɛ ka taa u mana domaine o domaine ta u ka kulonkɛ bɔ a la u ka négligence bɔ a la u kana sɔn fiyewu k'a fɔ ko kunun an n'aw kun don sini an n'aw tɛ jamana kɔnɔdenw ɲɛ b'u la jamana kɔnɔden foyi tɛ bi anw ɲɛ bɛ fɛnw na anw tulo bɛ fɛnw na an bɛ voyage minnu kɛ an b'a dɔn e bolo sisan n'a danna e ma u k'u ɲɛsin kuranko ɲɛnabɔli ma u ka école lajɛ u ka kiiriko fana lajɛ mais baara yɛrɛ fana bɛ se ka sɔrɔ sira minnu fɛ Sénégalais bɛ yen nɔ ni saison yɛrɛ bɔra a la ka ban o tɛ baara foyi kɛ mais pourquoi ne pas aller les doter des fourrages aussi ka tila ka terre labourer ka di u ma office du Niger filɛ nin ye bi o bɛ ji di mɔgɔw ma a ka gɛlɛn u ma u bɛ dugukolo louer mɔgɔw ma dugukolo yɛrɛ bɛ dɔw bolo u mago foyi t'a la a tɛ sɛnɛ a bilalen bɛ yen. Mais mɔgɔw mago bɛ dugukolo la k'a sɛnɛ a se t'o olu ye kɔni mais pourquoi l'État ne va pas chercher une politique pour les aider à avoir des terres cultivables là-bas u ka se ka sɛnɛ kɛ u yɛrɛ ka tila ka ji nɔgɔya u ma u ka se ka baara kɛ comme il le faut mais mɔgɔw mago bɛ nin de la olu kan k'u ɲɛsin secteur minnu ma n'o olu ɲinɛna o de kɔ o de bɛ anw jigila misɛnya justice filɛ nin ye bi k'a fɔ k'u tɛ ka améliorer o kɔni ne tɛ se k'o fɔ parce que ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔn juge a banna ka mɔgɔ minɛ k'a datugu k'a juge ɲɔgɔn bolo ko parce que u bilila k'a ma fɛn kɛ u binna a kan u ka ca bi minɛ donc n'o bɛ ka kɛ an k'u fo o fana la o t'a yira k'a fɔ ko baara banna ko baara tɔ caman tɛ yen dɛ donc fo nettoyage de ka kɛ k'a fɔ ko compétence ko problème don compétence ko problème tɛ Mali la ayiwa an y'a ye k'a fɔ Ablaye ka wulikajɔ laban ninnu kɔnɔna fana na a sera diinɛtigiw ma a sera Bamako tigiw ma a sera fana min ye énergie an y'o kuma fɔ parti politique dɔgɔkun nata in na fana min ye faraŋaɲɔgɔnka tɔnw ye n'o ye jamanadenw ka tɔnjɛkulu ye fasodenw ka tɔn ye a kan ka se olu fana ma e yɛrɛ bolo nin bɛɛ kɔfɛ a kan ka mun yɛrɛ de wuli ka jɔ kɛ parce que waati a bɛ ɲini k'a fɔ k'a koronnen don a bolo sisan i ko ko a sera diinɛmɔgɔw ma k'a sera Bamakɔ tigiw ma n'est-ce pas o y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye mais ne m'a nafa ye Kasimi e ye mɔgɔba de i ka sigida kɔnɔ ne ye mɔgɔba de i ka sigida kɔnɔ ni ko danna i ka sigida ma ne ka sigida bɛ mun de fɔ k'i m'an bonya n'i taara diinɛmɔgɔ kelen nɔfɛ i taara diinɛmɔgɔ fila nɔfɛ n'i taara silamɛ ni chrétien nɔfɛ laadatigi mɔgɔw sigilen don k'i lajɛ qu'est-ce que tu as créé donc fɛn dɔw de don nin aspect ninnu de filɛ nin ye dɛ an bɛ nin ye politiciens ka mode de fonctionnement de e bolo sɔrɔdasiw ninnu man k'o kɛ quoi sɔrɔdasiw nana u ka baara de kama bɛɛ y'a faamu ka ban bɛɛ mago b'o la fɛn minnu na u b'o k'o réussir comme il le faut nin mois yɛrɛ daminɛ cogo ɲɛna tellement bɛɛ ye dugawu k'u ye anw yɛrɛ ye jibɔn k'u ye mun kama a kɛra fɛn min k'a diyara anw ni kun ye minɛn minnu sara Tɛnzan Wade an bɛ Sadio fo yan an bɛ Sadio numéro kɔni fo yan nin kelennin kɔni a y'an t'u fo fɛn hali nin diyara ne yɛrɛ hali ka tɛmɛ Kidali minɛli kan parce que a tun bɛ mɔgɔw in na ko Tɛnzan tɛ janfanti yɛrɛ fana filɛ nin ɲɛnamaya kɔnɔna la a man ka balo kɛcogo t'a la quoi i t'a minɛ k'a mara non minnu b'an bolo yan nɔ u k'u jija u kana tila dɛ n'u tilara walahi an bɛ Sadio ninnu de ɲini maliyɛn de joli a ti bɔn fu la tuguni ni autorité ko k'u bɛ yafa est-ce que nin tɛna terroriste yɛrɛ tɔ siran minnu b'an bolo kɔrɔ yan nɔ u ti yɛlɛma o MSA ma ci c'est le mouvement pour le salut de l'Azawad ça existe toujours le communiqué k'a ma mɛ CPA ma ci Mahamadou Haïdara ka tɔn a ma ci a bɛ on n'a pas entendu que le ministre des Maliens établi à l'extérieur k'a démissionnera ka bɔ MNL la n'o bɛ SEMA la mais pourquoi tout ça e bolo bɛɛ kan ka kɛ quoi n'u m'a kɛ u bɛ mun de kɔnɔ ça veut dire que n'u bɔra la Chine u bɛ taa nɔfɛ u bɛ to ka kulun kɔnɔ tuguni ça veut dire ça parce que Fahad ta in o kɛra o tun ye ami yɛrɛ a ye kɛlɛ yɛrɛ kɛ an ye an ye baara kɛ mɛnɛ an n'o ye baara kɛ o m'o bali ka anw janfa anw ye ninnu ta k'an n'olu ka bɛn an n'u bɛ bɛn mais est-ce que waati bɛ ka min kɛ bi o tɛna to u fana caman k'a dɔn k'a fɔ ko nafa foyi tun tɛ waleya in na nimisa ka don u la Kasim n'a bɛ finman dɔ de kɔnɔ ko jɛman bɛ k'i fɛ i b'i fu la
c'est pourquoi ɲɛ nin kuma fɔ hali an ka marabagaw u t'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ ye fɛn min u t'a dɔn ko jɛman ye fɛn u t'a dɔn diɲɛ bɛ ka évoluer cogo min na an ye ngolofin de diɲɛ siya foyi t'an fɛ n'an ma k'an yɛrɛ fɛ an k'an tilen au moins ka sira dayɛlɛ sira min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ninnu ma marifa ta anw contre la diɲɛ fɛn foyi la k'u m'a sɔrɔ le 4 novembre 2023 tout près Cressy la yan nɔ n ye vidéo min kɛ je pense que i y'a ye suraka cɛkɔrɔba ye mun fɔ diɲɛ foyi tɛ yen min kɛra min ma kɛ olu ninkun ye mais a ma kɛ Mali siya foyi ye Algérie ma se ka k'a ka tuaregu ye Niger ma se ka k'a ka fɛn ye mais ale ɲinɛna Mali siya tɔw kɔ donc n'olu tɛ mɔgɔ tɛ dugukolo sanfɛ o de b'u ka mentalité u bɛ wolo ni o bɛ mɔni u bɛ sa ni o ye u b'o denw kalan o la u bɔnna bɛɛ bɛ kalan o la donc n'an ko k'an tɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ halisa an bɛ mun de nɔ kɔkɔ na. Mais caman fana bɛ yen komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na olu fana t'a la olu fana tɛ sɔn nin ko ninnu ma. o de y'a to ne ye kan to nous sommes entre Maliens et Touareg minnu ko k'u ye Maliens ye olu ma deli ka bɔ yan nɔ ka k'u bɛ u ka Touaregiya kuma ɲɛfɔ olu bɛ to Maliens de kadiri kɔnɔ wagati min na Kidali kun gannen don kosɛbɛ u ye Gamu ɲininka terrain sanfɛ a ye mun fɔ ko lui il est Malien ale t'a ta dogo ale m'a ta dogo mais Touaregi tɛ yan ne e ye jamu fɔ ne t'a dɔn e ye min ye ne ye jamu fɔ mɔgɔw t'a dɔn ne ye min ye n'a y'a ta fɔ mɔgɔw t'a dɔn e ye min ye mais pourquoi k'a fɔ k'i bɛ kala don i ɲɛ na ka i kelen ta de ta k'o tɔw ta ten. ayiwa Mala an b'a dɔn k'a fɔ ko premier ministre kura e yɛrɛ bolo nin wulikajɔ ni nin fɛn minnu b'a fɛ a bɛ k'a sɛnsɛn ka taa n'an ye min sa a bɛ fɛ ka taa n'an ye yɔrɔ jumɛn parce que an kɔni ɲɛ bɛ mun na tilennenya la o ye kalata kɔni baaraw daminɛna parce que formation bɛ ka kɛ ENSI bolofara bɛɛ lajɛlen na ENSI ɲɛmaaw bisimilala u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye premier ministre ni parti politique kumana liste électorale ko kuma fɔra maa hakɛ min bɛ voter Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan nin bɛɛ lajɛlen fɔra bi premier ministre yɛrɛ fɛn fila ne ɲɛ b'o o de la a bolo courant élection. ayiwa n'a ko k'a bɛ élection kɛ o b'a kɛ. Mais on fait là, on ne pourra jamais organiser une élection transparente dans 20 ans au Mali. Qu'est-ce que tu as 20 ans, on ne peut pas dire transparente et crédible. Transparente et crédible. Tu seras offensif. Référendum, la participation, bon, mais taux de participation est combien pour cent 38%. En démocratie, on va annuler. Sénégal élection mi tɛmɛna kɔsa in na mois de mars kɔnɔna la 54%. Trump ta kɛra sisan 73%. yen nɔ parti u tɛ taa aide ɲini jamana wɛrɛ la dɛ jamana kɔnɔden minnu bɛ parti min na olu de bɛ cotiser k'u ka parti miirina dɔ de bɛ yen an bɛ tugu o de nɔfɛ mais Mali kɔnɔ parti kelen jumɛn bɛ yen. hali wɔlɔfɔw ka législative in na Mali kɔnɔ parti kelen jumɛn bɛ yen. parti ayi ni élection organisée kun ye ko ka Assimi sigi an kunna président la ko de façon légale la mais a bɛ nin posture min na a ye mun de tiɲɛ Mali ye. dɔw b'a la ko aide minnu kun kan dɔw ko partenaire dɔw kun bannen don ka don bi Mali ye da tugu ani partenaire cɛ partenaire kelen tɛ yen bi ni Mali ye min kɔn k'a t'a jaabi mais an ko k'an ti wari minɛ kun dɔ kama ninnu nalen ni sisan cɛ depuis 2020 et 2022 ka na se sisan ma aide budgétaire ma kɛ Mali la ka ko tubabuw ka wari bɔ ko ka na anw dɛmɛ budget ko la o ma kɛ o. u bɛ k'u débrouiller. an ka mɔgɔw tɛ k'u débrouiller o la bi o. mais an dan ye sara. ani guerre yɛrɛ. an dan ye sara ani guerre wari min donna guerre la guerre prix tɛ diɲɛ jɔn si kun mais n'i y'a ye o sera k'o ta fonctionnement bɛ ka kɛ tuguni saraw bɛ ka se ka fonctionnaire ta bɛ ka kɛ anw minnu ye bololabaarakɛla anw de degunnen don ka tɛmɛ bɛɛ kan mais nous préférons cette fɛn na posture la ka tɛmɛ a ka ka. mais kɛnyɛrɛye y'o fana degunnen dɛ. kɛnyɛrɛye y'o caman degunnen. a ye degun min don anw kun an b'a dɔn parce que i bɛ kalo kɛ bi i tɛ se ka hali 20 feere bɛɛ bɛ ka kɔrɔlen de dun bɛɛ bɛ ka manakun de dun bi. mais mun kama parce que an ɲɛ b'u la sira dɔ kan an b'a dɔn si. donc e bolo sira in ka to sen na mais ni élection kɛra o tuma sira in bɛ jɔ de wa. ni élection in kɛra Kassim on va les saboter. cogo di les gens vont les saboter. munna. ne ko n ko désordre kuma de élection ye. i bɛna élection kɛ ça ne sera pas transparent et crédible. taux de participation e tɛna se ka kɛ suba ye k'a fɔ k'i bɛna 55 ou 70% des Maliens o ladon. nin waati in na. gɛlɛya min bɛ mɔgɔw kan i b'a dɔn wa o yɛrɛ fana kɔfɛ 400 400 ka di mɔgɔw ma o transparency ko kuma bɛ fɔ o la crédibilité ko kuma bɛ se ka fɔ o la diɲɛ jɔn jumɛn bɛ k'o b'u yɛrɛ kalama k'a fɔ ko olu b'aw ka élection ta sɛbɛn ko ye donc a tɛ yen donc n'an ma ɲɛ k'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an y'a daminɛ tilennenya min kan an ka continuer o kɔnɔna la an k'an ka bonya to a nɔ la ni anw y'a daminɛ sisan k'an bɛ élection kɛ on va faire des pressions sur le peuple burkinabé aussi. o fana bɛna fɔ ka mɔgɔw ye ko an ka taa élection na o bɛna pression kɛ Niger fana a bɛ fɔ ko ka taa élection na o désordre mana sen don an ka ko la an b'a ɲɛ sɔrɔ tuguni yan
donc e bolo Mali ye ko ɲɛbila de an bɛ confédération de kɔnɔ on tend vers la fédération o k'a to an ko o ɲɛ sɔrɔ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la donc o bɛ cadre de déterminer élection bɛ se ka kɛ nin jamana saba kɔnɔ mais Mala ni ye Asimi yɛrɛ ka kuma ta k'a lajɛ kuma segin de laɲini premier ministre fɛ élection ye seginnan de munna o bilalen don ɲɛfɛ ka tɔw to bon ni mɔgɔw y'o fɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ premier classe kɔnɔ ayi n ko a ye kuma segin de fɔ ni o y'u ka fɛɛrɛ ye ne m'a bila o cogo la ne y'a ta dɔrɔn de juste bi urgence jumɛn bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ sɛbɛnni cogo di fɔlɔ sɛbɛn cogo dɔrɔn de kelen bɛ yen nɔ fila bɛ yen saba bɛ kana se seginnan ma a bɛ se ka kɛ élection ye seginnan ye mais o b'a la ko san wɛrɛ k'a bɛ kɛ donc ne t'i dɔn o fɛn ninnu kɔnɔ anw kɔni bi anw ɲɛ tɛ élection nafa la an t'a dɔn a bɛ mɔgɔ min profiter wa an t'a dɔn élection ye fɛn min ɲɛ anw ye n ye exemple minnu di député bɛ élu i ka commune kɔnɔna la i t'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ ye député ne yɛrɛ t'a dɔn député ni maire danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o merci beaucoup maire bɛ élu i bɛna maire jɔ sugu dɔ camancɛ la bilahi a t'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw t'a dɔn k'a ko nin y'u ka maire ye maire mago foyi tɛ u ka sugu problème na parce que an bɛ maire dɔ minnu u ka sugu feere bon imagine a fɔra ko mɔgɔ min élu la n'o y'a sɔrɔ ne ye élu de façon consciente e bɛ se ka ne ka sugu feere ɲin'a ma jamais donc élection n'a jamais profité aux Maliens lambda n'u bɛ fɛ a ko olu de profiter n'u bɛ fɛ u k'u kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw de insérer tuguni u k'a w'a ma donc n'i ye e ka kuma faamuya sisan élection man ka kɛ bila fɛn ye maintenant n'an tɛ élection kɛ mun ni mun bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ joona ni e yɛrɛ b'o ɲini premier ministre fɛ a k'a ɲɛsin o ma o ye courant ko fɔ o ye priorité dɔ ye priorité min bɛ ne bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye sɛnɛko ye fo an ka fɛɛrɛ de kɛ anw ka dun ka fa kɛlɛ de don dɛ Kasim n'i y'i sigi k'i miiri anw bɛ malo min importer n'an ko ka bɔ kɔ kan des milliers de tonnes donc olu ka jamana b'o produit ka n'o feere anw ma alors k'anw bɛ se ka des millions de tonnes produit anw fɛ yan donc olu bɛna u sigi ka anw filɛ ten fu la fɔlɔ non donc ça veut dire que n'an bɛ fɛ an k'an yɛrɛ ta an ka wari bɔta ka dɔgɔya ka taa kɔfɛ mais an ka sɔrɔ bugunta ka caya anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ et puis an ka kɛ sababu ye mɔgɔ wɛrɛw ka na consommation ta anw fɛ yan ka t'u yɛrɛ balo n'i ye tulu o nata bɔ anw fɛ yan pratiquement 90% an ka tulu la a bɛ importer de sukaro fana jateminɛ n'i ye sukala ta k'a lajɛ chinois ka part b'a la pourcentage b'a la kun jumɛn de kama parce qu'ils ne veulent pas que le Mali soit l'exportateur aussi des sucres no o kɛra olu bɛ min produit u ka jamana kɔnɔna la a bɛ dɔ bɔ olu ka coût d'achat la pouvoir d'achat la plutôt ni dɔ bɔra o la sisan o ka di jɔn ye diɲɛ jɔn tɛ yen nɔ min bɛ anw fɛ an ni Russiw bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min na je pense que mɔgɔw bɛ ka a ko in ta à la légère légèrement cogo dɔ la mais mɔgɔw t'a ɲɛ dɔn n'a bɛ min kɔnɔ ko chinois b'an fɛ chinois foyi tɛ dugukolo sanfɛ min bɛ farafin fɛ ou bien min bɛ anw fɛ surtout anw minnu b'a la k'a fɔ ko an ka kɛ an yɛrɛ o tɛ se ka kɛ anw fɛ parce que olu b'a produit u b'a feere anw de ma o y'u ka politique ye n'an ko européen o ta kɛra an bɛɛ ɲɛna yan nɔ donc e bolo an bɛ ka taa mɔgɔ minnu fana nɔfɛ ko ka na an dɛmɛ ni Rusiw tɛ dɛmɛbaga jolen tɛ anw na munna parce que Rusiw mago t'anw bolo fɛn foyi la caman kɔni b'u fɛ yen a bɛɛ b' olu fɛ yen matière fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ k'an bɛ se k'a produit anw fɛ yan a bɛɛ bɛ olu fɛ 100%. fɛn yɛrɛ b'u fɛ mun t'anw fɛ wa u ka dugukolo ka bon n'an ta ye fana et puis olu fana ka fɛn tɛ k'a fɔ k'u b'a produit ko ka taa exporter bɛ ka fɛn wɛrɛ non olu b'u ka jamana de contrôler dɔrɔn u ka dan o ma a banna o ni jamana wɛrɛw bɛ se ka politique min kɛ ka commerce kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye gaz sira ni pétrole sira ni u ka arme sira ninnu olu b'o kɛ olu bɛrɛ bɛn u yɛrɛ ma mais chinois b'a produit uniquement pour l'Afrique aussi hein donc sisan n'anw ko ko fo anw ka kɛ an yɛrɛ ye ni anw ma mesure jɔnjɔnw ta est-ce que a bɛ ɲɛnabɔ wa an ka nafa bɛ sɔrɔ k'an ka jamana kɔnɔdenw de kɛ baarakɛlaw ye 80 milliards min proposé len ko k'a kɛ élection organisation a bɛna taa fili ji la ten fu alors que sɛnɛ b'an bolo yan nɔ ni ye wage ta min ɲɛfɔ nin n'a taara région o région na mun de bɛ se ka ɲa nin région na dɛ an bɛ se ka jeunes former u k'u ɲɛsin o développement ma cogo di dɛ donc a tɛ ɲa région wɛrɛ la donc a bɛ se ka transporter ka taa o région na cogo di pour que ka t'olu servir comme il le faut n'i burannakaw ka kuma ɲɛfɔ yan nɔ kɔrɔbɔrɔ butiginin ko n y'a kuma ɲɛfɔ mɔdɔw ninnu ni politique ta bi AES jamana saba ni ɲɔgɔn cɛla la est-ce que on ne peut pas penser une telle idée fɛn dɔ bɛ sɔrɔ Mali la dɔrɔn mɛ mɔgɔ a ka sɔrɔ Burkina mɔgɔ a ka sɔrɔ Niger mɔgɔ u ye télécommunication ta cogo min na ko u b'o kɛ o kɛcogo la avec Move Africa mais pourquoi on ne va pas faire de nos matières premières aussi comme ça
an ka sɛnɛ kɛ a bɛ sɔrɔ Mali la 20 a ka taa sɔrɔ ninnu fɛ yen 20 a ka taa sɔrɔ nin fana fɛ yen 20 olu fana bɛ fɛn min san u fɛ produit o fɛ yen nɔ u bɛ se ka n'a nɔgɔya anw ma cogo min na anw yɛrɛ saba k'o politique labɛn an ni ɲɔgɔn cɛ mais yanni o ka labɛn o ka sɔrɔ an fana wulilen don k'an jɔ an kolo de la an ka taa 80 miliyari fili ji la ou bien an ka donc an ka baara kɛ n'a ye an k'an cɛsiri sɛnɛ an k'an ka jamana de yiriwa anw bolo ouais sɛnɛ ye anw ka priorité sɛnɛ ye anw ka priorité n bɛ segin a kan tuguni sɛnɛ ye anw ka priorité parce que maa dama min bɛ yen nɔ bi k'u sigilen don k'u bolo kuraze u bɛɛ bɛ se ka kɛ sɛnɛkɛla ye maraîchage bɛ se ka kɛ musow yɛrɛ bi pour que ka musow yɛrɛ sɔrɔ sugu ou bien ni nakɔ de don n'i ye musow yɛrɛ labɛn bi musokulu fɛn fɛn b'anw fɛ minnu ko k'u bɛ kafo la minnu ko k'u bɛ fɛn wɛrɛw la u bɛ mun de nɔfɛ o financelen don jɔnw de fɛ tubabuw de don ni a ye tubabuw ka financement tigɛ a ye ninnu financer à hauteur de voilà d'un montant u k'a produit u kana résultat di aw ma ayiwa Mala an ye dɔ kɛ kuma na min ye baabu ye a sera a kuncɛyɔrɔ la ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan parce que i ye fɛn caman fɔ min ye sifinnakaw ye olu jɔyɔrɔ ka bon mais Malien yɛrɛ bɛɛ n'i y'a jateminɛ i ka kuma bɛ tali kɛ min na an ka k'an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri an k'an jija sariya an k'a damakɛɲɛ bɛɛ an kana maa fisaya ni maa ye an k'an ɲɛsin an ka jamana gɛlɛyaw ma kalata an k'o bɔ kow bɛɛ lajɛlen na ani fana an k'an jija fɛn minnu bɛ yen n'olu b'an taa ɲɛ an ka bɛn an ka sɛnɛ k'olu la min ye jamana yɛrɛ denw ye k'u bila baara la sɛnɛ min ye élection musaka ye a miliyari 50 o ka ta o ka don sɛnɛ na an ka bɔ kɔngɔ ni degun ni fɛnw kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen faamuna premier ministre jɔlen filɛ ɲɛkɔrɔ mun b'i bolo ka fɔ a ye ayiwa k'a fɔ premier ministre ye ko an b'a fɔ a nana jigiya min kama anw kɔni seko ye min ye an ka dɔnta ye fitinin minnu ye an b'o partager an ni u ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ i n'a fɔ anw b'a bɛɛ dɔn komi a tɛ i n'a fɔ anw ti fili donc ale bɛ fili anw bɛ fili mais n'an ye ɲɔgɔn lamɛn an b'an ɲɛ bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la k'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma k'an ɲɛ jɔ an ka gɛlɛyaw la k'an ɲɛ jɔ menace minnu ɲɛsinnen don anw ma menace ba minnu bɛ ka ɲɛsin anw ma peut-être mɔgɔw bɛ k'a ta k'a minimiser ma croyais qu'ils doivent être des carnivores n'est-ce pas mais u ka jamana bɛ cogo di bi mun y'u ka jamana se nin gun kan élection de y'a se parce que Macron taara de telle sorte que a mana baara kama a ka gouvernement cira kunu mun y'a ci un élu a bɛ k'a ɲini ko k'o de destituer ka bɔ yen ça veut dire que l'élection n'est plus une solution américains ka élection min kɛra kɔsan in na mɔgɔw y'a ye danger min kun lielen don a la ni Trump kun b'a ta fɛn kun bɛ kɛ min ye bɛɛ kun y'a dɔn bɛɛ kun sigilen don n'a ye bon n'an ko k'an b'a kɛ sisan l'élection na ça profite à qui an bɛ fɛ ka gɛlɛya wɛrɛ de ta k'o fara an yɛrɛ kan ko m'an ɲini an yɛrɛ ka taa ko ɲini k'a fara an yɛrɛ kan non on le souhaite pas n'u bɛ fɛ ka baara kɛ a b'anw sɔrɔ cogo dɔn a n'an delila ka rencontre kɛ cadre dɔ kɔnɔna la anw b'a ɲini an ni a ka ɲɔgɔn ye fana anw fɛla ye min ye politique sira minnu kan n'an bɛ se ka min di a ma u ka analyser u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ conseillers b'a bolo chef de cabinet b'a bolo et puis mɔgɔ wɛrɛw b'a bolo ani minnu bɛ se ka jɛ ka idéw élaborer toujours davantage ka taa ka améliorer ka taa fɛ donc anw kɔni fɛla ye min ye an b'o fɔ an tɛ siran k'o ɲɛfɔ mais ni politicien minnu ko ko élection a kun ka di ne yɛrɛ ani politicien dɔ de kun ka sigi ka nin kuma kɛ parce que chiffre dɔw bɛ n bolo n tɛ se ka précision di n kelen de bɛ kuma la donc n'a tun bɛ yan an mago bɛ an n'olu ka sigi an ka kuma u bɛ élection fɔ kun min kama maa yɛrɛ la bilahi Mali politicien kelen tɛ bi n bɛ kala sɛbɛn maa 2 la Modibo Sidibe ani Zumana Sako bon n bɛ se ka Mutaka fana fara a kan parce que Mutaka yɛrɛ fana kumara élection ko in kan kɔsa in na Sheraton na a ye fɛn minnu fɔ peut-être ni i y'a lamɛn ka ɲɛ i bɛ se ka mɔgɔw sɔn ni a ye hakili la fana parce que a yɛrɛ fana an bɛ ka min fɔ nin o dɔrɔn de bɛ élection foyi ma organiser Mali kɔnɔ de façon crédible et transparente ni démocratique a ye min fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen donc o ye politicien yɛrɛ de min bɛ ka min ɲɛfɔ a ye exemple dɔ di an ma c'était le 19 février 2021 Mutaka ye exemple dɔ di an ma dugu dɔ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ législative la u ko ko o dugu de vote ɲana ka tɛmɛ Mali bɛɛ ta kan mais dugu yɛrɛ maa minnu participera élection yɛrɛ la maa 5 maa 4 de votera pour 1 kɛra abstention ye mais a yirala olu la k'olu to assemblée kɔnɔ ye ko o de dugu vote ɲana ka tɛmɛ Mali fan 14 bɛɛ kan maa 4 ka mɔgɔ sigi k'o kɛ député an ka tila k'an da de o kan k'a ko ko démocratie donc franchement n'an ko k'an bɛ kuma an b'an mago ɲini ou bien an bɛ jamana mago ɲini mais de toutes les façons mɔgɔ y'a mago ɲini bi curo a mɛnna a janyara bi curo mais n'an y'an ɲɛsin jamana ko ma ni tiɲɛ ye bilahi an bɛ bɔ siga foyi tɛ ne la k'aw k'an bɛ sira sɔrɔ ka ɲɛ donc fɛn min b'an fɛ k'a ɲɛf'u ye
o bɛ ka nin rencontre minnu kɛ o ka acteur clé yɛrɛ o k'olu rencontrer mais ni ko k'i bɛ dɔ rencontrer ni bana ka taa dɔ rencontrer i ye jugu créer i yɛrɛ la ni ye silamɛ bolofara dɔ rencontrer ni ma taa chrétien bolofara dɔ ou bien laada kɔrɔ mɔgɔw rencontrer bɛɛ sigilen bɛ kɛ n'i ta ye bon ni olu nana dilanni kama u kana sɔn ka kɛ sababu ye u kuru ka to mɔgɔw kɔnɔ donc n'i ma ɲɛ i ti fɛn min ɲɛdɔn politique sira fɛ conseil ɲini minnu bɛ se ka jamana tiɲɛ yir'i la minnu bɛ se ka jamana taacogo yir'i la an ye denmisɛnnin ye tiɲɛ don mais denmisɛnnin bolo ko ɲuman a bɛ se ka dɛgɛ nɔɔni cogo yira n na wa an ni minnu bɛ baara la denmisɛnnin t'u la a bɛɛ ye maa ye minnu bɛ jamana in dɔn minnu ye jamana in dɛmɛ an ti maa dɔn Mali la min ye jamana dɛmɛ ka tɛmɛ u kan bɛɛ bɛ se k'i ta ɲɛfɔ mais olu tɛ se k'u ta ɲɛfɔ parce que olu fɛ bi hali k'a fɔ ko olu ye baara kɛ jamana ye olu ɲɛ tɛ jamana bɔlen don an ka cɛkɔrɔba sara ni nin kumakan kelen de a ko tant que Mali ma bɔ nin situation na ale ni reconnaissance ma kan n'o ye Amadu Jikɔrɔni ye mais u ye indépendance ta ka di Mali ma ale de tun ye Modibo an yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw dɔn ninnu yɛrɛ cɛ la mɔgɔ kelen tɛ fila tɛ saba tɛ minnu y'a yira an na k'a fɔ olu bɛ Amadu Jikɔrɔni dɔn ka tɛmɛ anw kan a ye min ɲɛ olu b'a dɔn première république la Modibo ka mɔgɔ min kun don olu b'a ɲɛ dɔn a ka document bɛɛ bɛ Modibo ka document bɛɛ bɛ la fois dernière on a vu Sadio au musée aussi n'est-ce pas donc a taara musée la Traoré la k'a dɔn hali n'a sɔrɔ maa ɲɛnama ba tɛ an y'a ye kan dɔw fɔ an y'a jaabi fɛn dɔw bɛ yen maa ka d'an ye anw ni Burkina de ye jamana ye dunan bonyanen don jamana min kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan mais an kana ban an yɛrɛ bakun na il faut qu'on parvienne à former les cadres d'abord idéologiquement et politiquement i k'i ka fɔta dɔn i k'i ka kɛta dɔn i k'i ka tota dɔn a y'i to kuma diya fɛ k'i ka n'o ko kurukan fuga bɛ kɛ wagati min na ko surakaw tun b'an ka jamana kɔnɔ ko arabuw tun b'an ka jamana kɔnɔ chose qui est fausse et archi faux d'accord a ma deli ka kɛ a ma kɛ wa o histoire tɛmɛna ka ban donc a kana fɔ ko u bɛna kuma dɔ ta diɲɛ ɲɛ kama ou an bɛ fɛ k'a dilan mais an ka ninnu don an ka histoire bɛɛ la o ma kɛ farafin ye ko dɔ dilan yɛrɛ ka sɔrɔ ɲɛnamaya mɔgɔ si ma da pyramide minnu jɔlen don les premières expériences scientifiques et technologiques là c'est les noirs qui l'ont expérimenté mathématiques finmanw y'a dilan philosophie finmanw y'a dilan santé finmanw de don hali bi diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ farafin ka furakɛli la ayiwa donc fɛn dɔw bɛ yen corona an bɛ kumakuncɛ kuma d'i ma sabula an ye baaraw ye minɛn ninnu fana bɛ u tɛ énergie kan han baasi tɛ an k'a ɲɛf'u ye halisa n'u bɛ baara kɛ u kana kɛ précipitation kɔnɔ u ka an hakilina ɲini an n'u ka jɛ ka hakilinaw élaborer maa o maa da bɛ se ka don a la an bɛ min dɔn an b'o lise d'u ma an tɛ min dɔn n'u yɛrɛ b'o dɔn u k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan halisa an ye nin ɲini u fɛ kunun an y'a ɲini u fɛ bi an tɛ sɛgɛn an b'a ɲini u fɛ maa ko ka bɔ maliko la f'an k'a kɛ maliko ye n'an y'a kɛ maliko ye bilahi Kassim san kelen ka jan an bɛ solution sɔrɔ solution min bɛ se ka maanifin bɛɛ lafiya i sigiyɔrɔ la mais tant que an bɛ mɔgɔ ko la tant que ne bɛ Kassim de ka côté la n tɛ karisa ka côté la a tɛ ɲɛnabɔ tant que n bɛ Assimi de fɛ n tɛ Sadio fɛ a tɛ ɲɛnabɔ tant que n bɛ Modibo Kone de fɛ n tɛ Wage fɛ a tɛ ɲɛnabɔ ninnu bɛɛ de ye an ka armée cɛdenw ye an b'a bɛɛ fɛ bi hali dɔw b'a kɔnɔ an tɛ minnu fɛ mais an m'an makun olu ta kan kun dɔ kama mais o t'a yira k'a fɔ k'an ɲinɛna dɛ o t'a yira k'a fɔ k'an bɛ yafa fo justice ka kɛ parce que anw ka maanifin de tɛ se ka faga ten fu la k'an ka tila k'an sigi k'a lajɛ kɛcogo t'a la donc an bɛ maliyɛn bɛɛ fo k'an ka laadakɔrɔ mɔgɔw fo ni tɔw y'u ka diinɛ ta ta an fana b'an ta ta an b'an ka laadakɔrɔ mɔgɔw fo an bɛ silamɛw fo an bɛ chrétienw fo yarɔ ni laadakɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen ni tɔn wɛrɛw bɛ yen nɔ an b'a kelen kelenna bɛɛ bonya to a yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen fo ka journaliste bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn den sɛbɛn ni maliyɛn den ɲuman bɛɛ fo k'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an tɛgɛ da an dusu kan halisa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn n'an bɛ fɛ ka baara kɛcogo man gɛlɛn mais k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔninfinw contrôler i sago la ko pour que o k'a k'i kelen ta ye an fana tɛ se ka jɛ ka baara kɛ ten an bɛ baara kɛ tilennenya kɔnɔ i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ an bɛ se ka min kɛ an b'o kɛ an bɛ se ka jɛ ka min kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ne fɛ jamana mara ka nɔgɔn o la donc ka Gram tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka Segu Papu Sakɔ fo a tun bɛ sunɔgɔ la a kununa o donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an lamɛn ni minnu y'an faamu an b'olu fo minnu m'an faamu an y'olu fo ni minnu fana tɛ fɛ ka an faamu an bɛ hakɛto ɲini u fɛ anw hakilina ye nin ye donc ni hakilina ye dɔwɛrɛ i b'o partager n'an ye faamuya sɔrɔ la an bɛ baara kɛ ni o ye mais anw kelen tɛ se ka k'a bɛɛ dɔnbaga ye wa an kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ min bɛ se ka diya bɛɛ ye donc hakɛto